سورة الكهف آية بكونتون سورة الكهف آية بكونتون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا إن الحمد لله نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا ثم نصلي ونسلم على الحبيب البشير محمد المصطفى وعلى آله طيبين طاهرين وصحابته غر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمبي الله تعالى فوق ولي من دون كبركة كنيني مسابالة في كم بسوابا من فوتا ونكتا ونينغني تبلا جلنا كشي يعني نما تشاما كونيني ألافه أكو كي جون نفس منتيكا جومي كداي كتمدان فم بكا نانيو مدان وانتنا دنتغني نودي بالقاسمي محمد البشير صلى الله عليه وسلم جومي دو نسلا كشين كلي مسابالا بسلي كشينتا نوبورا يامبي سيبريلا نمبا فاما كو سامدي كبني سونغولو كليتان اني ولوم فلاي alakraka hijira sallallahu alaihi wasallam sampa kele kemenani binani nannadu yana nga teme sungolo kletan wolonfla ban hakli jigi munna silamaya dati bawla
ban hakili jigi fen jumɛn na badiri ban hakili jigi badiri kɛlɛ la sunkalo tile 17 Alahu Taala ye drapeau dɔ di silamɛw ma n'o de ye an seli min kɛra kafiriw la n'o ye jugu ye hijira san 2nan ka bɛn ni sunkalo tile 17 ye badiri kɛlɛ kɛra o tuma na olu dati sugu olu man kan tɛ ka bɔ an kɔnɔ dɛ an kan ka hakili to olu de la olu ye les grandes dates dati belebeleba minnu bɛ yen n'an kan ka hakili to a la nin y'a dɔ ye nanzarasan kalo 4 na n'o ye mois d'avril ye bi y'ale tile 8 ye san 2023 an bɛ sura min na suratul kahafi don aya 99 o kɔrɔ an bɛ suratul kahafi labanw na n'Alahu Taala ka diɲɛ ye aya 99 na Alahu Taala ko wa tarakna ba'dahum yawma idin yamuju fi ba'd kali Alahu Taala ye ni maa ninnu dɔ la kelen to yawma idin kiyama don yamuju u ba ka woyo ka don ɲɔgɔn na fi ba'd a dɔ bɛ da ɲɔgɔn sanfɛ walima u bɛ woyo ka taa ɲɔgɔn ma imma ka kɛ diɲɛmaa bɛɛ ye walima kafiru walima yajuju ni majuju mun n'an b'o ka lahala la wa tarakna Alahu Taala ko k'a ye toli kɛ ba'dahum ni maa ninnu dɔ la yawma idin kiyama don yamuju fi ba'd o ba ka woyo ka don a ma ɲɔgɔn na jama caya fu bi yɛlɛ ɲɔgɔn sanfɛ adamaden bɛɛ don walima danfɛn bɛɛ don dɔnni donkɛ dɔw ka kuma la walima kafiriw de don ka da ka kuma min fɔra yamuju almawj arabu b'a fɔ bawoyo de ma ko mawju kafiriw bɛ yɛlɛli min kɛ ɲɔgɔn kan u bɛ boli ka yɛlɛ ka sigi ɲɔgɔn sanfɛ jama caya fɛ k'Ala kan bɛ kafiriw de ma ko kuma nin ɲɛsinnen tɛ silamɛw ma parce que olu ni bonya de bɛ wuli u ni bonya de bɛ taama kiyama kɛnɛ kan ka taa dɔ la rosi suma na mais yamuju fi ba'd ko ye kafiriw de ye jiwoyo bɛ don ɲɔgɔn na cogo min ko kafiriw fana bɛ don ɲɔgɔn na ten dɔw ko ayi ko yajuju ni majuju don komi an b'o de ka kisa la o yajuju ni majuju min n'an b'a ka kisa la yanni buru fiyɛ cɛ n'o ye kiyama ɲɛkɔrɔla ye tellement o bi caya o ka tɔɲɔw bi bonya k'u yɛrɛ bɛ boli ka yɛlɛ ɲɔgɔn sanfɛ dɔw yɛrɛ ko waati dɔ de bɛ kɛ k'i bɛ taa ye k'u bɛ maana u bɛ adamadenw bɛɛ faa bagan minnu bɛ yen u b'o bɛɛ fana faa a tɔ bɛ t'u yɛrɛ dama de ye k'u bɛ yɛlɛ ko ka don ɲɔgɔn na n'o ye yajuju ni majuju ye almuhim Ala kɔni ko nin waati mana se nin ye kiyama jɔ waatiw de ye kali Alahu Taala bɛ nin dɔ la kelen don dɔ la kelen na wa nufiqa fi sur o bɛ t'o la yɔrɔ min na dɔrɔn ko buru bɛ fiyɛ ten wa nufiqa fi sur ko buru bɛ sin ka fiyɛ ten o buru fiyɛ imma ka kɛ bɛɛ ka saya buru fiyɛ ye n'a bɛ f'a ma ko nafqatu saq walima ka kɛ bɛɛ ka wulili buru fiyɛ ye n'a bɛ f'a ma ko nafqatul ba'th wan nushur parce que nin bɛ se k'a bɛɛ ta yan o bɛ yɛlɛ yɛlɛ ɲɔgɔn sanfɛ waati min na Ala ko buru bɛ fiyɛ a bɛɛ bɛ sa o ye kiyama wulilen ye walima saya kɔfɛ ninnu salen u dalen bɛ ɲɔgɔn kan waati min Ala bɛ yamaruya di ko ka buru fiyɛ buru bɛ fiyɛ fa jama'nahum jam'a k'ale Ala bɛ nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan la o b'a yira buru fiyɛ kɔfɛ o bɛɛ bɛ tila ka kafo ɲɔgɔn kan Ala ko k'ale b'a kɛ ten imma a ka kɛ kiyama ɲɛkɔrɔ buru fiyɛ ye n'o kɛra o ye diɲɛ wuli ye o buru fiyɛ tɛ taa ka maa si dan kiyama bɛ wuli ka maa minnu to yen o se ka taa ka maa si dan o buru mana fiyɛ fɛn fɛn tulo bɛ don a la a bɛɛ bɛ sa bali hali n'i tulo ma don a la i bɛ sa kuma tɛ bɛɛ tulo bɛ don a la maa si t'a fɔ a don ko a ko cogo di walima nin ye mun mankan ye a mankan tɛ dogo a mankan tɛ dogo bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ a kalama ɲɔgɔn fɛ n'o ye kiyama wuli buru fiyɛ ye o de kama mankan ma ɲi dɛ mankan bɛ adamaden jatigɛ de ye Alakira ma sɔn a ma sallallahu alaihi wasallam Alakira ma sɔn a ma maa minnu bɛ kule hali ni bɛ yɛlɛ ka na yɛlɛ fo maa min bɛ so kɔfɛ o tulo ka don i yɛlɛkan na ladabu tɛ yɛlɛ la n'i bɛ yɛlɛ ka yɛlɛ k'i sen kelen kɔrɔta ka bolo kelen kɔrɔta walima i bɛ yɛlɛ ka da waga fo mɔgɔw ɲɛ bɛ i kan gɔnɔfilenin na nin t'i ladabu ye fiyewu silamɛ ɲuman t'i yɛlɛ ta i b'a ye hadisa la ko Alakira yɛlɛla nin ko la ko fo ka sɔli bɔ sɔli i ɲin kɛrɛ la ɲinja min bɛ yen ko fo k'o bɔ o bɛ ye kelen kelen de o b'a yɛrɛ ja Alakira ka yɛlɛ cogo yɛrɛ la ɲin tɛ ye yɛrɛ
kira ka yɛlɛ cogo la a bɛ musɛ a bɛ musɛ walima a bɛ muguri a b'a da ci ka bɔ ɲɔgɔn na mais k'a da waga fo ka da kɔnɔna bɛɛ yira ala kira kun t'o kɛ alayhi salatu wassalam. Ninnu ye ladabuw de ye quoi, o de kama an karamɔgɔ dɔ bɛ yen a ye kitabu dɔ bɔ a ka ɲi karamɔgɔ bɛɛ bolo ko al-adabul islamiyya. Adamaden kan ka yɛlɛ cogo di, i kan ka dumuni kɛ cogo di, i kan ka taama cogo di, i kan ka sigi cogo di, hali ni maaw bɛ kuma la i kan ka kuma mɔgɔw fɛ cogo di. Nin bɛɛ ye ladabu ye, silamɛya bɛ ladabu mun ɲini n'an kan ka baara kɛ n'a ye. Mais ni e ye yɛlɛ daminɛ i tɛ lafiya fo sen kelen ka kɔrɔta, e mana yɛlɛ daminɛ fo bolo kelen ka kɔrɔta, o t'a ko jɛya dɛ. I ka ko bɛ diya mɔgɔw ye parce que i ka geste yɛrɛ bɛ mɔgɔw bila yɛlɛ la, mais ala bɛ dimi i kɔrɔ dɛ, o t'a kɛ cogo ye. Bon o de kama hali kuma min fɔra yamuju fi ba'd, a dɔ la kelen min na don dɔ la, n'i ye kuma nacogo lajɛ k'ala kan bɛ kafiriw de ma, n'o tɛ ala bɛ kuma silamɛw fɛ cogo min na ko nin tɛ. Wa ni buru fiyɛra i n'a fɔ saya buru fiyɛ an ko a bɛ se ka k'o ye. Fajama'nahum jam'a, ala ko k'a b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ kelen kan. Walima ni buru fiyɛra n'a kɛra wulili buru fiyɛ ye, fajama'nahum jam'a, a b'a bɛɛ lawuli n'a kɛra danfɛnw ye, walima n'a kɛra yajuju ni majuju n'a denw ye, walima n'a kɛra kafiri tɔw ye ko bɛɛ bɛna lawuli kiyama kɛnɛ ka buru fiyɛli. An ko an karamɔgɔkɛ Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah a ko buru fiyɛ ye saba de. Buru fiyɛ dɔ bɛ yen a bɛ f'a ma ko nafqatul faza, ko jatigɛ buru fiyɛ, n'a fiyɛra dɔrɔn bɛɛ ja bɛ tigɛ. Buru fiyɛ filanan o ye saya ye, o de ye nafqatu sa'aq, n'a fiyɛra bɛɛ bɛ sa. Buru fiyɛ sabanan o de ye nafqatul ba'th wan nushur, n'o buru fiyɛra kaba dɔrɔn ko bɛɛ lajɛlen bɛ wuli k'i jɔ. Imma ka kɛ saya buru fiyɛ ye walima saya kɔ buru fiyɛ min bɛ kɛ ni bɛɛ bɛ wuli a ka kɛ o ye. Ala kɔni ko kiyama kabina ninnu dɔ la kelen to dɔ kan, u bi woyo ka don ɲɔgɔn na i ko ba woyo bɛ don ɲɔgɔn na cogo min, n'o kɛra buru bɛ fiyɛ k'ale ala bɛ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan. Naam. وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. ko kiyama do kale ala bina jahannama yira kafiru la yirali la ka jahannama bala mini kafiri ɲɛkɔrɔ. Nin b'a yira jahannama yeli yɛrɛ dama lajaba do, wallahi ka jahannama yi ɲɛ la dama lajaba de do. Wala ko a bina jahannama de yira jɔnw na kafiru, a tɛ yira silamɛ la dɛ, a bɛ yira jɔn na ko ye kafiri de ye ardɔ yirali la. Silamɛ ka jahannama yeli sini a bɛ kɛ ni curiosité de ye, par la curiosité, i ka jahannama yeli i yɛrɛ de b'a ɲini ala fɛ dɛ, n'o tɛ ala b'i ɲɛ haramiya ma parce que a man ɲi, a ye cogo yɛrɛ man ɲi. Nka e yɛrɛ de b'a kanu ka tila k'a ɲini i bɛ fɛ ka jahannama ye, o kama ala b'a yira i la. Jahannama yeli yɛrɛ tɛ dɛ, i kun bɛ maa dɔ dɔn diɲɛ na yan, aw ɲɛ t'a tigi la arijinɛ kɔnɔ, aw bɛ to baro la dɔrɔn hakili bɛ jigin a tigi la, a bɛ ɲininkali kɛ. Waaye n'an donna arijinɛ kɔnɔ baro bɛ yen, o de kama i b'a mɛn dɔnkilidalaw da k'an k'an baro ko baro tɛ kiyama, an k'an baro diɲɛ na yan ko baro tɛ kiyama, k'an k'an sunu ko sumu fana tɛ kiyama. Baro bɛ yen dɛ, baro tɛ yɔrɔ min na o ye jahannama kɔnɔna de, parce que tasuma min b'i ka baro tan tɛ yen, n'o tɛ arijinɛ kɔnɔ baro bɛ yen dɛ. Arijinɛ kɔnɔdenw kan ka baro kɛ cogo min na yɛrɛ ala ye nin bɛɛ fɔ. Aw dalen bɛ arijinɛ kɔnɔ dilan kan, hali aw tɛ ɲɔgɔn tɔn yɛrɛ ye, aw ɲɛsinen bɛ ɲɔgɔn ma, aw bɛ baro kɛ. Ni terimaw bɛnna arijinɛ so kelen kɔnɔ walima sigiɲɔgɔn bɛnna arijinɛ so kelen kɔnɔ, o dalen dilan na o hakili bɛ jigin dɔ la k'a tigi to diɲɛ na n'u kun ye ala ko f'a ye, a bɛ saboteli kɛ, a bɛ lagosi kɛ, u b'a ko kiyama ko tɛ tiɲɛ ye, jɔn taara kiyama ka na, jahannama tɛ tiɲɛ ye, arijinɛ tɛ tiɲɛ ye, a bɛ saboteli kɛ fan bɛɛ fɛ. Bon aw dalen bɛ arijinɛ kɔnɔ aw ka baro la n'aw ka nɛɛma la, aw hakili bɛ jigin o tigi la dɔrɔn aw bɛ ɲɔgɔn ɲininkali daminɛ. Ne ko karisa dun k'an to diɲɛ na karisa min kun b'a kɛ tan, karisa dun k'an to diɲɛ na karisa min kun b'a fɔ nin cogo la. Tɛ ɲɔgɔn b'a fɔ ko ne m'a ye dɛ, a tɛ nin yɔrɔ la dɛ, anw m'a ye dɛ. Olu bɛ baro la yɔrɔ min ala bɛ sin k'a fɔ u ma k'aw bɛ fɛ k'a ye wa? Ala an bɛ fɛ k'a ye dɛ.
o yɔrɔ bɛɛ la k'Ala bɛ sin ka hijabu bɔ aw ni jahanama cɛ mun kun bɛ saboteli la diɲɛ na a bɛ tasuma bolo waati min Ala bɛ hijabu bɔ an n'a cɛ aw bɛ arijinɛ kɔnɔna la aw ka damu na aw ɲɛ b'ale la tasuma bolo jahanama kɔnɔna la o waati kelen fana na Ala bɛ kuma latɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ communication a b'aw to arijinɛ kɔnɔna la k'a ɲininka yala an kun ta k'a f'i ye ko Ala ko ye tiɲɛ ye kiyama ko ye tiɲɛ ye arijinɛ ye tiɲɛ ye jahanama ye tiɲɛ ye e kun b'an lagosi a tɛ foyi sɔrɔ k'a fɔ ninnu ye ni nimisa kan tɛ o de kama kiyama tɔgɔ dɔ fana ye ko yawmul hasra ko nimisa belebele don maa dɔw bɛna taa nimisa dɛ caman bɛna nimisa dɛ aw tulo bɛ fɛn fɛn na sabu teli la ka ɲɛsin silamɛya ma ka silamɛya lagosi k'a sabote k'a dɔgɔya dɔgɔyama bɛ taa se hali kuranɛ ma ka dɔgɔyama se kira ma bali ka dɔgɔyama se danmasa yɛrɛ ma i kan ka tigi hinɛ minɛ de wallahi a tigi kan ka hinɛ minɛ parce que a bɛ cogo min n'a sara ten foyi t'a kɔ jahanama kɔnɔna la wa n'a taara yen fɛnɛ Ala bɛ kuma latɛmɛ aw n'a ni ɲɔgɔn cɛ k'an to diɲɛ na e de kun ye nin bali k'an to diɲɛ na e de ye nin fɔ a bɛ cogo di o y'a sɔrɔ a ɲɛ yɛlɛla a ɲɛ bɛ ko la dalu b'a bolo mais wala tahina manas o waati tɛ nimisa kan ye parce que hali ni nimisara nafa si t'a la tuguni n bɛ mun fɔ aw ye diɲɛ ba ka ɲagami mais mɔgɔ ka n'i nɛgɛn dɛ maa ka n'i nɛgɛn dɛ silamɛya ko nin ni maa fɛn fɛn y'i nɛgɛn ka mana da i ɲɛ la a la i t'a bɔnɛ dɛ a manamanakanw tɛ sen na ko arabuw de ka diinɛ don walima arabuw de ka tradition don k'an ta y'an ka laada kɔrɔw n'an ka jow n'an ka fɛnw ye an bɔlen kɔfɛ joko la ko b'an lasegin n'i sɔnna ka tugu kɔ maa min nɛgɛ y'i yɛrɛ nɛgɛ maa min ta tiɲɛ y'i yɛrɛ ta ci ani arabuw de ta ye diinɛ ye silamɛya jama bilama population min ka ca silamɛya la bi ka tɛmɛ a bɛɛ kan arabu tɛ a fɔlɔ tɛ arabu ye a filanan tɛ arabu ye a sabanan tɛ arabu ye minnu jama ka ca silamɛya la ka tɛmɛ bɛɛ ka diɲɛ na arabu tɛ jama ka ca yɔrɔ min silamɛ jama la o ye Indonésie de ye ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan maa 225,000 jamana kelen kɔnɔ i b'a sɔrɔ Indonésie de a bɛɛ ye silamɛ ye Indonésie ye arabu jamana ye wa Indonésie tɛ arabu jamana ye o mais Indonésie pourquoi maa 200,000 mɔgɔ 2,25,000 a bɛɛ kɛra silamɛ ye k'a sɔrɔ arabu tɛ bali hali u tɛ arabu kan mɛn yɛrɛ aw ni Indonésiens bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ hiji kɛyɔrɔ la u tɛ kan si fɔ n'u ka kan tɛ i b'a ye kuma kelen kelen o ka gidi o dɔ de bɛ o de kalanna o bɛ arabu kan fɔ a bɛ se ka yɛrɛ exprimer arabu kan na n'o tɛ tɔ ninnu si tɛ arabu kan mɛn a si o kɔfɛ Pakistan lajɛ silamɛ jama min bɛ Pakistan tɛ arabu jamana ye o olu bɛ kan min fɔ o ye urdu de u t'a la arabu kan fɔ yɛrɛ u bɛ urdu de fɔ n'i y'a sɛbɛn cogo ye ani arabu kan sɛbɛn cogo bɔlen don mais arabu sɛbɛnni tɛ voilà maa 1,100,000 ani kɔ silamɛ i b'a sɔrɔ Pakistan o kɔfɛ Bangladesh lajɛ Bangladesh tɛ arabu jamana ye o fantan jamana don i n'a fɔ an ka jamana bɛ cogo kuma dɔ la an bɛ se ka fɔ sɔrɔ yɛrɛ b'a ɲɛ ka tɛmɛ o kan kuma dɔ la parce que n'i y'u ka mɔgɔ ye hiji kɛyɔrɔ la e yɛrɛ b'u hinɛ minɛ e yɛrɛ ba dɔn ko balo ma ninnu nabɔ nka diinɛ ka d'u ye dɛ u ma kalan arabu tɛ mais u ye diinɛ nin kanu ka don an n'aw hakili cɛ dɔrɔn ko arabu de ka culture don arabu ka taabolo don nin ye arabugɔ ye wa arabugɔ don arabugɔ tɛ dɛ ala ye maa min ci an ma o ye arabuw de ye mais kabini ala kɛra kɛrɛfɛ alayhi salatu wasalam a kɛrɛfɛmaa bɛɛ tɛ arabu ye dɛ bilali kun bɛ arabu kun tɛ dɛ salmani farisi kun bɛ arabu kun tɛ dɛ o n'a ɲɔgɔnna caman minnu bɔra hali yɔrɔ wɛrɛ la ka na ala ka ciden entouré arabu kun tɛ mais munna o kɛra silamɛ ye parce que o ka ɲɛta de b'a la o b'a dɔn ka to an ka jo bato la an bɛ segin an kɔ de o jo tɛ foyi ɲɛ an ye fɛn min bɛ ɲɛ k'an ye o ye ala de ye o de kama o ye jo bila kɛrɛfɛ k'u ɲɛsin ala ma tile bɔlen kɔfɛ maa bolo bɛ se k'a datugu n'u nana e nɛgɛ ya k'a fɔ k'an fa tiɲɛ ka n'i nɛgɛ ya k'an ka laada kɔrɔ ka n'i nɛgɛ ya ko arabu ye silamɛya de ye arabuw ta ye kerecɛnya ye tubabuw ta ye ka n'aw ɲɛnamini e fɛnɛ mana kura fɛn fɛn mɛn dɔrɔn i ni boli ni vitesse de bɛ taa ye taa ko ɲɛɲini i bɛ mun na nin de ye laban ye dɛ e tɛ silamɛya diya dɔn fo n'i bɔra an fɛ yan golofina yan n'i ye Afiriki yɛrɛ lajɛ i b'a dɔn ko silamɛya diyaba ti yan a ti yan o Ameriki n'a ka Amerikiya taga yen i bɛ silamɛya diya sɔrɔ yen alahi yɔrɔ Amerikɛnw fana tɛ arabu ye dɛ mais taa Ameriki taa Espagne i bɛ silamɛya diya sɔrɔ yen
ta faransi o mun yɛrɛ bɛ kɛlɛba la bi k'u ɲɛta n'a ye silamɛw ye e ka taa faransi i ka misiriw dacogo lajɛ ɲɔgɔn kan e ka tubabu bilen a bɛ misiri kɔnɔ cogo min na seli la tubabu bilen juma o juma a bɛ n'a ka converti ale tɛ farafin ye ayiwa ale tɛ arabu ye ale tɛ farafin ye tubabu de don olu fɔlɔ de y'a yira ko silamɛya ye arabuw ka culture de ye tubabu nka bi maa tɛ ka tubabu yɛrɛ kɔn silamɛya donni na ni e ko k'i bɛ t'i yɛrɛ halaki k'e t'a la k'aw faw ka taa sira don e fa de ka taa sira don n'o tɛ an faw ka taa sira ye silamɛya de olu ka taa sira o ye silamɛya de maa fɛn fɛn fa tubira ka bɔ ko kɔrɔ nin na i fa ka taa sira ye silamɛya de ye ko kɔrɔ nin tɛ alahi kɔrɔlen nin tɛ a ye silamɛya min n'a ka hɛrɛ b'o de la nin kuma yɛrɛ lajɛ bani wa aradna jahannama ala ko a bɛna jahanama de dan kɛnɛmaya k'a balamini yawma idin kiyama don lil kafirina kafiruw ye arda balamininin na silamɛ tɛ nin na fiyewu ko kafiru de ɲɛ bɛna d'a kan aha الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا كافر جمعوا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري على كافر من يكون داتسغولان كونو في غطاء داتسغولان كونو عن ذكري كبوالي على كفوليم ولو كافروا دي بينا جهنم يكو جهنم بينا بلامين ولو دي نيكورو وكانوا نو كافر كلهم كونكيرا لا يستطيعون سمعا وكلو كنتي كلا ملكه ala ka kuma be fo yoro min ku klo kuntame o mago kuntala o de kama o maklo daile ka benai kafiri ya mandida bamanangantew me al nafiri ma ko kafiri telma koro ere mandi hala fondala mandi ibe kele kala kasoro ma chama me kele ke ka fora ma ko kafiri kafiri ya koro ere mun yi tado parce que arabu kanela aha kafiri ya ere nafore ka koro fo bamanangane tisi mais munafori ma kafiri ki dimina parce que fen yumante hala fondala dama fen yumante balmage kana sugo yere walma ali kana ke kafiri no fetama bay walma ka kanu yere afle chogo mena droni ni sara dro ko be bana fo itabul atita fen sura nye kiyama ama fen mimbara ase kiyama kelema ko mi jien seneke furodi aw ye sene min ke jiyena abe to de nyoka kiyama keneka walma ye jago min ke jiyena o tonon abe to de nyini kiyama abe tene da aha otumana yeki hakili tuyere la nyana mayani mbaka taka chogomi ala yaw kuna jaw islamiya soro ala ye kuna jada maddo be mbi hal ni ku ka war saraka do islamiya la o perenen noko kise kili ate dine nina fen ya kele kunu abede baka nyesham adante amerika yere o me puissance mondiale comme ya fo chogomi misiri bunyalembu bolo chogomi ani almamu bunyalembu bolo chogomi ni tara inde bina do kalmami ka bunya ka klaka misiri bunya ni na fate islamia la beke Belgique misiri ka cham Belgique de à Anvers ani à Bruxelles a misiri ka chanda misiri fen be ka officialisera ko gouvernement ba kalama ko papier bala o ka gouvernement ere de be almami sara kalmami ka danga sara ni comité de gestion ba o ka misiri kono président o fana bo sara Belgique gouvernement en fait malla ya no gouvernement me wardi almamma halanga misiri courant na tigera ne énergie na tige gouvernement ba fokaya to ni misiri tubabu bakata koyi ube vitesse de la tubabu blembe almami sara yoro ka warta ka dima yi ka baraka makasro ale reti islamai anyebe nafa do de la o ka fenina kalmami sara ka naibu sara au ka misiri konna la ni comité de gestion be o nyema ki sara fona ko autafe noto ka sharia la o ba dawma na fara kolo be église de fourni o ka aywa pertire nunu ni o ka labe unu ka kirew na fara ko bolu de fourni o bolu de sara o te barana parce que o ka chrétien de chrétien o ka islamé mais kam misri yere sara
hali Gabon me fama ma cogo min ta sisan ma dɔn dɛ nka 2016 o de bɛ ni Gabon cɛ Gabon carte de séjour 2016 n bɛ ka kuma o de kan carte de séjour kun ye 160,000 de 820,000 francs n'o y'a sɔrɔ a yɛlɛmara ni mɔgɔ bɛ yan mun b'a kalama o b'an natɛmɛ mais n bɛ ka kuma san min kan n b'o de dɔn 820,000 francs 160,000 o 160,000 n'i taara voie normale fɛ Gabon gouvernement kun y'o bin ka bɔ Allemand min kan a n'a ka nayibu olu si tɛ papier ni wari sara o si t'a wari sara ko ye bonya ye gouvernement yɛrɛ fɛ k'a lase Allemand min ma ninnu bɛ silamɛya diya dɔn dɛ an de bɛ k'a lagosi yan n'o tɛ olu b'a dɔn fɛn min don silamɛya ye nafa min ɲɛ u ye a y'u denw jogo dilan ka se niveau min ma wallahi u b'a dɔn Amérique kaso bɛ kaso la ni convertira k'i kɛ silamɛ ye i donna waati min i bɛ drogue ta i ye mɔgɔ fagala i bɛ bin maaw kan mais k'i to kaso la ni convertira k'a kɛ silamɛ ye hali a tɛmɛ o bɛ dayɛlɛ k'e ka taga an mago kun bɛ mun na e y'o sɔrɔ ka ban taa parce que n'i kɛra silamɛ ye i tɛ gulɔ min tuguni i tɛ jɛnɛya kɛ i tɛ marifa ci maa la taa o fɛn fɛn bɛ bɔ o bɛɛ bɛ tila ka fara polisiw ka dugu dilanni na parce que n'ale jogo ɲana ti ɲɔgɔn minnu bɛ yen a b'olu jogo dilan olu ka bɔ baara nin na halisa o de b'a fɔ k'a bɛ dɔ fɔ silamɛya ma aw t'a dɔn parce que e bɛ Mali la i b'i da sago fɔ walima i bɛ Afiriki i b'i da sago fɔ wallahi ni bɛ ninnu fɛ yan a tɛ ku i la o b'a dɔn diinɛ ye mun na s'a ma a ye nafa min na s'a ma o b'a dɔn a ye nafa min na se o b'a dɔn halisa e de bɛ yɛrɛ nɛgɛ na k'an ka laada kɔrɔw an fa tiɲɛw an ba tiɲɛw jow e de b'o ta hali i tɛ k'o yɛrɛ k'a to i bolo i bɛ kɔ wa i da tɛ ko i ɲɛ tɛ ko i ka fari tɛ ko i mana tɛmɛ maa fɛn fɛn ɲɛkɔrɔ a bɛ kɛ komi dɔ de y'a ka wuruwuru labɔ i tɛ hinɛ i yɛrɛ la hali k'i yɛrɛ sanuya dɔɔni jo tigi ni e tigi ye o mun ye Ala ye aw bɛɛ ka jɛ ka kɛ Ala batola ye ni yirikurun bɛ mun nafa ɲa ye ni gabakurun bɛ mun nafa ɲa ye a ye nin to yen a ka ɲɛsin gabakurun tigi ma ni adamadenw yɛrɛ tigi o de Ala ye an bɛɛ ka kɛ Ala batola ye Ala ko alladina kanat a'yunuhum fi ghita'in an dhikri maa minnu bɛ yen n'u ɲɛw kun bɛ datugulan kɔnɔ ka bɔ ale Ala kofɔli ma wa kanu la yastati'una sam'a k'u kun tɛ mɛɛli kɛ kuma bɛ fɔ waati min u tulo kun gerennen don k'u kun tɛ mɛɛli kɛ n'o ye kafiri ninnu ye aha أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا أفحسب الذين كفروا ألكو ماويا أجيا ديوا كاميريا ما جون أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء ما منهم بفكالي على كجون منه كوكي على دوي على تنالا ما منهم بفكا على كجون كولو دي منه كولو فنك على دوي باتو سرافه على كو يالا ولو تجيلا مغو يا جيجي يا كوبنا هيرس روكيا ماو على كجون جون ويرى بفهمنو لسه وكا يري كورون غبا كورون kata baji ka baga baji ma kato batu ka baga kulu ma kato batu ka baga yiri ma kata jelu bɔ a la ani woro daji ka batu ka sɔrɔ yiri mu bilala gabakuru mu bilala nin bɛɛ ye Ala ka jɔn de ye aw bɛ fɛ ka Ala ka jɔnw de minɛ k'o kɛ Ala dɔ ye wa inna a'tadna jahannama Ala ko ale ye jahanama de labɛn lil kafirina kafiri ye nuzula k'o kɛ jigiyɔrɔ ye a yirimani ye Ala ka jɔn de o gabakuru ye Ala ka jɔn de a ka dugu yirijuba min bɛ yen n'aw bɛɛ sirannen don ko jinɛw b'a la hali ni jinɛ yera a la o de ye jinɛ bila a la parce que aw ŋaniyaw a n'aw ka miiriyaw k'a fɔ k'a fana ye Ala ye jinɛ setɛnɛ fana bɛ don a la halisa an de fɛ yan baji bɛ batu baji tilema fɛ a bɛ ja samiyɛ fɛ a bɛ fɛ ni baji ye Ala ye a bɛ ja mais halisa o de bɛ batu halisa ne fɛ yan yirijuba dɔ bɛ yen a bɛ batu halisa village dɔ la falikɛba dɔ bɛ yen mɔgɔ bɛɛ kelen don k'a to yen k'a bonya dugu kɔnɔ ko dugu dasiri
o fali mana da don i ka minan na yanni i ka dimi ka bere ta kɔrɔ ayi e yɛrɛ bɛ nisɔndiya dɛ k'i ka don jara wala ko don jara k'an ka dugu dasiri ko y'a da don i ka ɲɔmugu la o fali yɔrɔ o fali kɔni tɛ fasa dɛ o fali tɛ fasa o misi tɛ fasa o bɛ dumuni na dɔrɔn dugu kɔnɔna la k'o ka dugu dasiri n'adamaden hakili voyagera farikolo tɛ lafiya dɛ an ɲɛ tɛ un de la population na bi diɲɛ na un de ye deuxième ye mais diinɛ ko la un de bɛ kɔfɛ halisa mun na parce que halisa un u ma tile silamɛ man ca a population nin n'i y'a population jateminɛ silamɛ man ca n'i y'a jateminɛ olu bɛ fɛn min fɛ misi bato tasuma bato yirimani diinɛ min bɛ Inde a tɛ diɲɛ dugukolo si kan o de kama historien bɛ Inde wele ko le pays de 30 000 dieux ko dugu min ye ala 30,000 ka dugu ye i n'a fɔ Rwanda o b'o wele cogo min na le pays de 1000 collines kulu 1,000 bɛ sɔrɔ jamana min kan appellation do quoi bon Inde fɛnɛ 30 000 dieux di le pays de 30 000 dieux ala 30,000 ko bɛ sɔrɔ jamana min kan Inde o kɔrɔ diinɛ fɛn fɛn bɛ diɲɛ na a bɛɛ bolofara dɔ bɛ Inde a bɛ yen hali sini su jeni bɛ kɛ Inde ka lɔgɔ da su sanfɛ k'a jeni ka mugu kɛ buteli kɔnɔ k'a di muso ma walima ni muso de jenna o b'a bugu kɛ buteli kɔnɔ k'a di cɛ ma Inde b'o kɛ Thailand b'o kɛ Corée ninnu Buda bɛ jamana fɛn fɛn na a bɛɛ b'a kɛ a bɛ kɛ yɔrɔ bɛɛ la n'o ye su jeni ye halisa Europe bɛ ka don a la a yɔrɔ bɛ Faransi yɛrɛ sa su jeni mais mun bɛ mɔgɔ bɔ nin na o de ye silamɛya ye k'i hakili lakunu k'i hakili dayɛlɛ adamaden ka bɔ jenini ma alakira ko hadisa la sallallahu alaihi wasallam ko adamaden su kolo karili k'a kɛlen bɛ komi i y'a ɲɛnama de kari ka kolo dɔ ye ten dɔrɔn adamaden kolo dɔ k'a dabɔ a kama k'a kari i bɛ jurumu min sɔrɔ o la dɛ a kɛlen bɛ komi n'a tigi tun bɛ ɲɛnamaya la n'i y'a dabɔ a kama k'a sen kari walima a bolo nin bɛɛ ye mun ye ka adamaden bonya hali salen i bɛ nin sɔrɔ yɔrɔ jumɛn silamɛya kɔnɔ mais n'a fɔra e ko diinɛ minɛ e ko ayi ko kɔrɔlen ni kɔrɔlen tun b'an ta ɲɛ an bɛ kɛ tan ta ni kɔrɔlen de tun bɛ sira d'an ma an bɛ kɛ tan ta nka n ye kɔrɔlen de bila ka tugu silamɛya kɔ kuma fɛn fɛn ma n'i diya i b'o fɔ dɛ hali ni ko an ye arabu jɔn ye o bɛɛ bɛ bɛn an ma an kɔni bɛ nin diinɛ nin kɔnɔ fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ ka tila k'a ɲini ala fɛ ala k'an fatu k'an to diinɛ nin kan a kana an faga k'an to diinɛ si kan diɲɛ na ni silamɛya nin tɛ an dar'o de la an b'o de fana ɲini ala fɛ an ka sa k'an to a la wala tamutunna illa wa antum muslimun aw kana fatu abada ka bɔ diɲɛ nin kɔnɔ f'aw silamɛlama ala yɛrɛ ye mun ɲini an fɛ o de ye an ɲɛ dayɛlɛlen kɔfɛ ka kuranɛ dɔn kuranɛ ye ka ala ka ciden dɔn k'an ɲɛsin kɔrɔ ma an de bɛ segin ka taa e ka yirimani bato la an de bɛ segin tuguni ka taa sujuru bi gabakurun kɔrɔ anw ka di ala ye ka tɛmɛ yiri kan anw ka di ala ye ka tɛmɛ fara kan anw k'an to an ka adamadenya la k'an kun sulu gabakurun kɔrɔ ani yiri k'o ye taasira kɔrɔ ko ye e yɛrɛ b'a la ko taasira kɔrɔ e yɛrɛ min ka taasira kɔrɔ bila n'a fɔra an bɛɛ ka segin an kɔ sisan caman sɛnɛnkolo bɛ taama koyi parce que i fa kun tɛ samara dun e mɔkɛ kun tɛ samara dun o de ye ka taasira kɔrɔ ye taa n'a ye nka sule bɛ sen na waati min e ko k'an ka kɔrɔlen n'a fɔra an ka segin kɔrɔlen ma e ka moto i b'a bila i tɛ don mobili kɔnɔ dugu bɛ jɛ k'i to fɛn jumɛn kɔ la fali parce que an ye mɔkɛ dɔ fali kɔ sanfɛ yɛlɛ de la n'a fɔra ko kɔrɔlen o de ye kɔrɔlen o an tun bɛ da buguso de kɔnɔ ni se bɛ mun ye o ye bili ye ne b'an diri kɔnɔ i bɛ toli so kɔnɔ e bɛ zamɛ kulɔ kan k'a dun e yɛrɛ b'a dɔn kɔrɔlen aw ka village la zamɛ tun bɛ tobi san kɔnɔ siɲɛ joli fini min filɛ kana nin i mɔkɛ y'a dɔn wa i kuloma sama ka fini nin samara min b'i sen na i mɔkɛ jumɛn ye ni samara don halisa an ka taa kɔrɔlen na ni kɔrɔlen ko ye tiɲɛ ye i kan ka taama i sennankolo wa kɔbila ɲɛbila de kan ka ye la hali ni samara yiri sen na misi golo jalan i sen bɛ da o de sanfɛ k'a mesure ta k'a tigɛ ka juru k'a la i bɛ taama n'o de ye n'i sɛbɛ bɛ kɔrɔlen ma o de ye kɔrɔlen ye mais ka kɔrɔlen ka diinɛ ko la fɛn tɔw an ka moderniser o fana tɛ hɔrɔnya ye dɛ o t'a kɛcogo ye dɛ aha an ka kɔrɔlen na an ka kura a bɛɛ ye silamɛya nin dɛ an b'an ta nin fɛ ten an b'an ta nin fɛ k'a ɲini ala fɛ an bɛ sa o fana kan ten arabu tubira ka bɔ jɔbato la fɛn jumɛn na ni arabu de ta ye diinɛ ye est-ce que o tun bɛ alakira kɛlɛ wa
John folo ala kira genga bo maka arabu te iba do de la ko arabu ka fente islamiyya ta arabu ta yo ni arabu de kunta do islamiyya be ke fierté de u bolo kira na wati me jonyi kira ge ulu do ka galunti ke kadala ka ci de na sallallahu alaihi wasallam ulu de yake yana ma do ka tubi ulu de ni bara nun ke kira la o bayra arabu ya ni dine ti kele ne ma do ya arabu islamete de ma be ke islamé fene ka soroite arabu ye de o te de dine tita ka to parce que anga kitabu jigilembu ka kanela mais ni kera aywa arabu ye kaba ye islamay ayi ni tara arab jamana chamana ibeta ma chama soro mo ko islamiyal kasra fo ital ay islamiyya menade afa hasiba alladhina kafaru an yattakhidhu ibadi min duni awliya ala ko yala mawdiya aduskuna mirewa ka jigiya ala fanfe ma mununyi ala ka jɔnw minɛ k'olu bato k'o kɛ ala dɔ ye o waati kelen kiyama k'olu ka tila ka bonya sɔrɔ olu ka hɛrɛ sɔrɔ inna a'tadna jahannama lil kafirina nuzula ala ko ale ye jahannama labɛn kafiri ye ko ka k'a jigiyɔrɔ ye don yɔrɔ si tɛ kafiri la kiyama ni jahannama kɔnɔna tɛ aha قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا قل ونينغاده هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا يلا نغاو كبريا ما من بونلندو بارلا ما من بارك جينا مكيا ما تيغلا ngolondo ngaw كبريا وتيغلا وا كباربك جينا مكيا ما بيتي جوفوي فوي بس بارمانيا ها مكالا كما وباربك واتي مي فنانا اسلامي atigila mɔgɔw ka lahala bina bɛɛ fɔ mais ka bila yi ɲɛ wala sai ka famu ka hakili dayɛlɛ yani aya prochaine cɛ o de ye nin ye dɔrɔn i bɛ diɲɛna lagosi la i bɛ diɲɛna sabotage la i bɛ diɲɛna ka silamɛya yɛrɛ buruja e ta kɛra o de ye bamananw bɛ se kuma la dɛ bɛ se kuma la dɛ ko foyi man jugu fini ma ka tɛmɛ kɔɔri kala kan alors que fini yɛrɛ gulonna ka bɔ kɔɔri de la ma dɔw bɛ yen olu ye silamɛ ye nka olu caman yɛrɛ de bɛ silamɛya di silamɛya juguw ma u k'u da sago fɔ a la caman ta y'o de ye n yɛrɛ ye silamɛ ye yanni n ka silamɛya lafasa k'a kɔrɔta ayi dɛ n bɛ fɛn fɔ silamɛw ma n diminen don u kɔrɔ e b'o kumakan kelen min fɔ k'i diminen b'i balima silamɛw kɔrɔ o mot kelen kafiriw b'o de ta k'u gulon o la k'o kɛ dalilu ye ka silamɛya bombarder n'a ye ka silamɛya bombarder n'a ye ka arafali wulina n'a ye k'u banba ye ka kumakan kan i y'o mun fɔ silamɛw ma ni silamɛya qul muhamadu a fɔ alayhi salatu wasalam hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala yala n tɛ aw kibaruya maa min bɔnɛlen don a ka baara la maa min tɛna nafa sɔrɔ a ka baara la n'a pɛrɛdilen bɛ wuli kiyama a ye baara kɛ diɲɛ na mais foyi t'a bolo wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura maa minnu bɛ baara kɛ ni ala ko t'a la ikhlasu t'a la ala ko k'olu ka baara taara k'u bolo kiyama gwangan ye haba'a mansura gwangan min ni fiɲɛ donna a la dɔw yɛrɛ ko haba ye n'i ka fenêtre datugu sisan 9h waati ou bien 8h ka taa 9h la yɔrɔ yelen dɔ bɛ don fenêtre fɛ o yeleni min bɛ don n'i y'a lajɛ i bɛ fɛn ɲɛnamanin dɔ ye yelen nin na voilà kuma dɔ la i ɲɛ t'u ye ka ɲa yɛrɛ mais i bɛ fɛnnin dɔ ye panpanin na fɛn n'i ma tɛ yɛrɛ i ɲɛna i b'a gɔngɔnlamani ko de ye habaw ye k'i ka baara bɛɛ jɛnsɛn k'a kɛ o fɛn sugu ye hali i bolo se ka fa a la ko maa min ka baara ma kɛ ala kama o ka baara bɛ taa kɛ ten de kiyama naam الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا ما منو نو كبار بتنونا كو كبار وتنو ضل سعيهم وكبار وتنونا بس كبار ما كي على كم في الحياة الدنيا جين ينما يكون نالا وهم يحسبون أتيلا ما كلون لبكا ميري تغني أنهم كلوا يحسنون صنعا كلوا دي يومان جلاي كسر جنبي كبار كي يماوي علي بارا ما كي على كم علي كبار تشين
mais e yɛrɛ bolo i ɲɔgɔnna baara ɲuman kɛla tɛ foyi man jugu ka tɛmɛ jigilatigɛ kan kafiri bɛna t'o de sɔrɔ a ɲɛ kiyama kɛnɛ kan parce que nin b'ali silamɛ dɔw tromper dɛ i bɛ kafiri dɔw ye o bolo labilalen don o bɛ ɲuman kɛ mais karamɔgɔkɛ t'i mako la kiyama a tɛ taa baraji si sɔrɔ a yɛrɛ ɲɛ a ka ɲuman bɛɛ nafa bɛ da a ye diɲɛ na yan a bɛɛ ye diɲɛ ye yan kiyama kɛnɛ ka baraji miskala zarati a t'a sɔrɔ walasa olu ka baraji ka bonya kiyama walasa u ye baara min kɛ diɲɛ na u ka nafa sɔrɔ a la u ka converti u ka kɛ silamɛ ye u ka tuubi dɔrɔn u ka kɛ silamɛ ye u ka hɛrɛ b'o de la ni tuubira k'i kɛ silamɛ ye alhamdulillah i ye baara fɛn fɛn kɛ diɲɛ na i bɛ taa nafa sɔrɔ a la kiyama n'o tɛ n'i ye ninnu lajɛ u bɛ ɲuman caman kɛ dɛ mais ka taa ye k'u tigɛlankolon don kiyama u tigɛlankolon don parce que u kɛlen don ka wajibaw yɛrɛ kan dɛsɛbaatɔ fɛn t'i bolo an bɛ jɔ n'i ye fɛn t'i bolo an bɛ jɔ n'i ye u kɛlen don k'o de wajibaw yɛrɛ kan aw ɲɛ bɛ mɔgɔw la ni fɛn fɛn wulila k'u bɛ taa Europe a tila bɛɛ bɛ taa Faransi n ko ko dɔ de b'a kɔrɔ n'o tɛ Europe dugu ka ca dɛ Europe dugu fana bɛ taa fo 54 ɲɔgɔnna la i ko Afiriki bɛ cogo min a dugunin dɔw kɔni ye fitinin fitininw ye hali dɔw tɛ Segu yɛrɛ bɔ yɛrɛ n'i ye Suisse yɛrɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Suisse Segu région ka bon ni Suisse bɛɛ ye dugudenninw don a bɛɛ fitinin fitinin dugu belebele ye Faransi Allemagne Espagne ani Ukraine olu de y'a la dugu belebelew ye n'o tɛ a dugu tɔ ninnu ye fitinin fitininw de ye nka ni fɛn fɛn wulila n bɛ taa Faransi e bolo ko mun don de dɛmɛso caman de b'o fɛ yen kuma dɔ la hali n'i tɛ baara la i bɛ balo o kɛlen don k'o wajibiya u yɛrɛ kan ka dura minnu bɛ yen ka ɲɛ adamaden ma ka nin k'a ye i ni nin ka kan i ye adamaden de ye n'a ka kan o ka ca u fɛ yen dɛ kuma taa Faransilama o ka ca u fɛ yen dɛ k'i furakɛ gratuitement hali n'a furakɛli wari bɛ taa 10 millions na wallahi i bɛ furakɛ i tɛ ɲininka i fa ye jɔn ye i ba ye jɔn ye papier b'i bolo n'i kirikɛralen nana dɔgɔtɔrɔso la fɛn fɔlɔ min bɛ ɲɛsin ma o ye fura de yɔrɔ an fɛ yan hali n'u ye ta barangali la n'u taara i bila ɲininkali bɛ kɛ de a ka mɔgɔ bɛ min ala jɔn de b'a ka fɛn sara o y'a sɔrɔ i bɛ saya ni balo yɛrɛ cɛ an bɛ ɲininkali la de k'a ka mɔgɔ bɛ min premier soin yɛrɛ i t'o sɔrɔ fɔlɔ ɲininkali bɛ ka kɛ de a ka mɔgɔ bɛ min wa mɔgɔ mana présenter i ye cogo de fɛnɛ na an bɛ furakɛli sugu jumɛn kɛ an bɛ sɔrɔ k'o jateminɛ ni fini sugu dɔw nana ten kara o b'a lajɛ cogoba tɛ nin ye e bɛ n'i ka banabaatɔ b'aw yɛrɛ sɔrɔ wo dɔ kɔnɔ mais n'u ɲɛ b'i la i bɛ ka bɔ dagabana mobili kɔnɔ i bɛ ka bazɛn ta kɛrɛ la k'a meleke k'a da kamankun sanfɛ k'a tɔ minɛ k'o da i kɔ i bɛ taama na ka na o fana bɛ nisɔndiya de i b'u ye boli la dɔrɔn i n'a fɔ kabini ma bɔ tiɲɛ na olu tun bɛ ten service tun bɛ ten de k'a sɔrɔ a tun tɛ ten dɛ e yeli de y'o bila nin vitesse la patron n'ala sɔnna a ma ko bɛ nɔgɔya e ka sabali ta e k'a ko to an ma o tuma e tulokɔrɔ kuma dumanw de bɛ fɔ ka occuper banabaatɔ la parce que e yera fɛn b'i kunna mais ni fɛn t'i kun kuma dɔ la e ka banabaatɔ ta fila ni cɛtigɛ dɛ ni si t'a la a tɛ bɔ o bana kelen na mais tiɲɛ na tubabuw b'an ɲɛ nin na dɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ni mun tiɲɛ b'u bolo an k'a fɔ wallahi ni banabaatɔ taara ka taga o tɛ mɔgɔ si ɲininkali kɛ i fa ye jɔn ye i ba ye jɔn ye i bɛ baara la wa papier b'i bolo nin bɛɛ bɛ to yen i ni ka sauver fɔlɔ hali n'o furakɛli musaka bɛ taa 10,000 na o bɛ jɔ n'a ye f'e ka kɛnɛya de n'i kɛnɛyara waati min na sa ɲininkaliw bɛ sɔrɔ ka na n'o y'a sɔrɔ hali wari yɛrɛ t'i bolo i bɛ dugu la yen ten o t'a fɔ k'u ka juru b'i la yɛrɛ wallahi u bɛ sin ka papier dɔ dilan ten k'o d'i ma aide médicale e bɛ n'o de sɔrɔ sisan papier dɔ bɛ dilan dɔrɔn k'o d'i ma hali n'i nana Afiriki accès b'i bolo ka t'u ka jamana na chaque 6 mois walima chaque 1 an ka taa soin gratuit ɲini ka taa furakɛ fu État b'a sara mais an dɛsɛra nin de la quoi olu yɛrɛ ka population bɛ furakɛ i m'a ye ni mɔgɔ fɛn bɛ bɔ Faransi ka na a ka sagi falen don furani tɔgɔ de doliprane doliprane de tɛ wa paquet jaune nin voilà doliprane o de bɛ cɛ k'a k'i kun taa n'a ye papier dɔ b'i bolo e yɛrɛ bɛ t'i ka pharmacien fɛ ni mago bɛ fɛn fɛn na i b'a bɛɛ fɔ a ye wallahi a b'a sagi fa d'e ma o doliprane ninnu ni fura maa si tɛ bɔ Faransi ka na k'a ka sagi lankolon don ni fura dɔ t'a kɔnɔ
n'a bɛ sa a bɛ ɲɛna ko bɛ sagi fa la tan a bɛ d'u ma de mun b'a ta sa a man ca dɛ bon ni ninnu tɛ silamɛ olu ye nin yɔrɔ faamu an minnu bɛ danbe ka taa an ka diinɛ ma anw ma se ka nin faamu o tɛ wulu sanbɛlen ni ba ye kini kɛ ko ni ba ye kini kɛ wulu ɲɛna a bɛ sanbɛ Allahi nin b'u fɛ yen bon olu bɛ ni ɲumanya bɛɛ kɛ ka maa furakɛ fu ni taar'u fɛ yen u b'i kunbɛ cogo min yɛrɛ la ka nisɔndiya k'i kunbɛn i ka bana yɛrɛ a 40% a bɛ kɛnɛya hali Tunisie an kɛrɛfɛ yan i bɛ maa caman bolitɔ ye ka taa Tunisie dɔwɛrɛ tɛ accueil de bɛ yen quoi accueil wallahi u bɛ mɔgɔ kunbɛn ka ɲa taara dɔrɔn i b'olu yɛrɛ u bɛ boli i nɔfɛ i kan ka lada yɔrɔ min u bɛ nin bɛɛ kɛ hali ni bɛ wari sara de i kan ka dumuni min kɛ olu yɛrɛ de b'o dɔn k'o labɛn ka na n'a ye waati bɛɛ fo ni dumuni nin ma diya e yɛrɛ da n'o tɛ dumuni min na wa o na infirmier kɔni bɛ yɛlɛ la i fɛ dɔrɔn a bɛ k'i hakili lasigi ni dɔgɔtɔrɔ nana a bɛ kɛ a tulonkɛ ɲɔgɔn yɛrɛ ye a b'i gosi kamankun na a b'i gosi sen na a kɛra cogo di bana banna dɛ i fari bɛ ka ɲa sisan nin kuma dumaniw a bɛ to k'o de fɔ a dɔw la hali ni satɔla don hakilisigi kuma de bɛ fɔ non ça va aller bana nin bɛ ban sa a bɛ ban kana inquiétude tigɛ bana bɛ ban yɔrɔ foyi man di dɔ banabaatɔ ye nin kuma sugu ninnu kɔ i ka bana nin bɛ kɛnɛya sa camanba de bɔra a la kunun yɛrɛ bɛ ka fisa ni kunun ye kojugu e t'a la i fari yɛrɛ bɛ ka nugu cogo min na i bɛ ka ɲa cogo nin de ka di banabaatɔ ye mais dɔgɔtɔrɔ ɲɛ dalen banabaatɔ kan k'a kun jan sanfɛ ka file fiyɛ non nin kɔni c'est trop tard ni vraiment ka i ka mɔgɔw wele daminɛ e yɛrɛ ɲɛna n'o ko jɔn ta ye nin patient ye jɔn ka banabaatɔ ye nin ye de e yɛrɛ bɛ na aw ye nin bɛɛ kɛ so ni banabaatɔ ye a filɛ nin a filɛ état min na sa an ka fura tɛ foyi ɲɛ a la wallahi vraiment désolé i bɛ banabaatɔ ɲɛ datugulen yen ten o y'a satɔla o y'a tatɔ yɛrɛ de ye ten dɔgɔtɔrɔ y'a tɔ faga o ni jigilatigɛ kuma bɛ mɔgɔ tɔ lase wallahi hali n'i taara banabaatɔ fo sariya bɛ mun f'i ye n'i taara banabaatɔ fo kana mɛn fɔlɔ dɛ a ladabu fɔlɔ ye n'i taara banabaatɔ fo kana mɛn a kɛrɛfɛ don dɔrɔn miniti 5 n'a cayara miniti 10 i ka wuli i ka dugawu kɛ i ka wuli mais ka taa kɛ diɲɛ wuli baro ye o tɛ ladabu ye n'i taara fɛnɛ kuma min bɛ banabaatɔ hakili lasigi i b'o de fɔ o de kama alakira kun mana banabaatɔ ye dɔrɔn alayhi salatu wasalam a bɛ mun fɔ tuhurun inshallah k'a ka ɲi sa a bɛ tɛmɛ nin ka sanu ni bana nana dɔrɔn k'i jurumu de yafa a bɛ tɛmɛ an yɛrɛ ko k'ala k'a kɛ farajagabɔ ye tuhurun nin ka sanu nin tɛ foyi ye a bɛ sɔrɔ k'i hakili lasigi kira kun b'a kɛ ten na alayhi salatu wasalam wa n'i fɛnɛ taara banabaatɔ fɔ hakilisigi kuma o b'olu de fɔ n ka cɛ a bɛ di walima balimamuso bana nin bɛ cogo di kana dimisa kana kasi nin bɛ tɛmɛ sa ni ɲɔgɔn kun bɛ fɛn fɛn na a bɛɛ kɛnɛyara wa i fɛnɛ ta nin bɛ ba i ta nin yɛrɛ man jugu yɛrɛ dɔw ta ka jugu ne ta ye siɲɛ 100 a bɛɛ wulila k'i jɔ n'Ala sɔnna i fɛnɛ bɛ wuli ka jɔ kana dimi i b'a ye banabaatɔ yɛrɛ bɛ sin ka décharger ten wallahi a bɛ décharger doniba de kun bɛ k'a kan mais e taara hakilisigi kuma minnu f'a ye a bɛ décharger i ka bana ni ɲɔgɔn kun bɛ mɔgɔ dɔ la mais o ta kɛnɛyara o yɛrɛ ta kun ka jugu ne ta ye mais a kɛnɛyara i bɛ sabali dɔrɔn de nin fura nin yɛrɛ de b'a kɛnɛya nin de ka ɲi mais ka t'i sigi banabaatɔ kun yanfan na n'i y'a sen minɛ k'o lajɛ i b'a ko e ka bana nin ye bana sugu jumɛn ye n'i ye bolo kɔrɔta i b'o bila i t'a fɔ i ka mɔgɔ ye o ka taa n'i ye Tunisie a tɛ taa Maroc ni ɲɔgɔn kun bɛ cɛbilen na an ka kare kɔfɛ o ma bɔ a t'a la dɛ dɔw bɛ maa faga n'i da ye koyi wallahi cɛbilen min b'an ka kare kɔfɛ ni ɲɔgɔn kun b'o la o ma bɔ a t'a la dɛ cɛfin fɛnɛ o fɛnɛ ma bɔ a t'a la dɛ fɛn fɛn sara a bɛ nin bɛɛ de fɔ banabaatɔ kun yanfan na o kɔrɔ ye fɛnɛ an bɛ dugawu de kɛ e tɛ bɔ i ta nin na maa dɔw bɛ yen kana sɔn o ka don i ka banabaatɔ kan dɛ o de kama n'i ka banabaatɔ bɛ niveau dɔ la ni folikɛla dɔw nana a fɔ k'a occupelen don walima a bɛ k'a lafiya walima a bɛ sunɔgɔ la maa dɔw bɛ yen o man ɲi dɛ a dɔw bɛ don de ka taa banabaatɔ lajɛ ka taa kɛ lakalili ye n'i y'o dɔn maa fɛn fɛn na a kana don i ka banabaatɔ kan walima kuma camantigi maa min lajarabilen don kuma la bɛ kuma ka kuma kana sɔn ka sigi i ka banabaatɔ kɛrɛfɛ n'ale nana dɔrɔn a k'a ka dugawu bɛɛ kɛ dalamɔgɔ ye a ka tɛmɛ a kana taa sigi
aba ye dɔgɔtɔrɔso la u bɛ heure dɔ de fɔ ko mɔgɔ bɛ don o kuma juguya tɛ koyi a ka fisa banabaatɔ yɛrɛ de ma a ka lafiya b'a la wa banabaatɔ kɛrɛfɛsigiba fɛnɛ kana fɔ ko karisa mana nin bɛɛ mana taga banabaatɔ yɛrɛ bɛ lafiya cogo di parce que o de y'an fɛnɛ ka laada ye o maa min banalen bɛ dɔgɔtɔrɔso la ni bɛɛ ma taga wallahi ni bɛɛ ma taga mun bɛ banabaatɔ kɛrɛfɛ a bɛɛ juguya don banabaatɔ dusukun na i banana fo sisan halisa karisa mago si t'i la karisa mago t'e la e min bɛ kɛnɛma e hakili tɛ banabaatɔ la mais banabaatɔ dalen hakili bɛ kɛnɛma ma bɛɛ la fɛn fɛn nana fɔ a b'a dɔn fɛn fɛn ma na a b'a bɛɛ dɔn jɔn kan ka hakili sigi o ye banabaatɔ kɛrɛfɛ sigibaa de mais an ka banabaatɔ kɛrɛfɛ sigibaga ninnu caman de bɛ ko tɔ bɛ ɲagami ko bɛ tan mais maa fɛn fɛn taara nanzara jamana kan i b'a dɔn k'u b'an ɲɛ nin na ka occuper banabaatɔ la k'a ladon ka furakɛ hali ni mɔgɔ t'a la k'a tigi furakɛ fo ka t'i kɛnɛya alhamdulillah o fana bɛ yen mais fɛn min b'u jɛ k'u ka kɛ silamɛ ye walasa ni aya kana jɔ u la alladina dalla sa'yuhum fil hayati dunya maa minnu ka baaraw tununa ka tiɲɛ diɲɛ ɲɛnamaya la wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a ka sɔrɔ o tigilamɔgɔ kelenw de b'a k'a jati k'a miiriya k'a dusukun nasiri ka fɔ k'olu ye baara ɲumankɛlaw ye wa hali kiyama fɛnɛ olu bɛna sara la ɲuman sɔrɔ parce que u ye ɲuman kɛ diɲɛ na ka sɔrɔ u ye mun kɛ diɲɛ na ala mago t'a la aha أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا أولئك على قولوتي لمودة الذين كفروا من كافر يرى بآيات ربهم نوتي على كآيوي ولقائه على بين يوم مدو فنانو يوغلون تيجيا فحبطت أعمالهم كوني تيجي لمغودي كبارو بتشينا فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا كو كيامة دون الله تي بالانسي سيو تغلا بالانسي دماتي دي كو كيامة دون الله تي پوا ديوما وكبارا لكاتنا پوا سرو هل ني بالانسي سيغيرا كو پوا تينا يو تغلا peseli dune beke ni ka nyuman balansi nyuman kote no magriya wode bonai ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi ma munun be no kafiri rawtigi alaka ayawlani ala ben nyogonya o ye kafiru de ye bara nyuman ke chugo chugo ni madda ala ko la imaseli mago teke imago mai alala atigila mabeka bla kunna nasara domi abana pew ite foyi sɔrɔ ɲɛ ni sara don min na dɔrɔn a banna pewu o de kama adamaden n'i bɛ ɲuman fɛn fɛn kɛ a kɛ ala kama kana kɛ mɔgɔ kama dɛ i bɛ hinɛ balima kɔnɔna mais hinɛ ala kama i bɛ sigiɲɔgɔn dɛmɛ mais a dɛmɛ ala kama hali i ka dukɔnɔmɔgɔw ka dépense tali a ta ala kama kana sɔn k'a fɔ k'i b'i sigi ka mɔgɔ dɔ ka folikan kɔnɔ n'o tɛ i bɛ décourager anw ka bi waati adamaden yɛrɛ ma jugu mɔgɔ si ma bi fo min bɛ ɲumanya ɲɛsin ma an ka jugu o de ma ɲɔgɔn wali ɲuman dɔn dɔgɔyara an ka société la bon walasa i tigɛlankolon kana t'i jɔ kiyama kɛnɛ kan balimakɛ i ka baaraw kɛ ala kama dɛ n'i ma kɛ ala kama i bɛ bɔnɛ dɛ ne y'i sigi de ɲɛ nin kɛ hali mɔgɔ man fo ɲɛ nin kɛ hali mɔgɔ ta ka dɔn an ye n'u kun y'i fɔ a ka fisa mais ni ala y'i fɔ o ka fisa n'olu ta ye dɛ n'ala y'a dɔ ye wallahi a ka fisa ni ninnu ta ye ala ka fisa n'a ye i bɛ maa min na don bi o tigilama de bɛ tila ka bila i la i bɛ bari mun na dɔrɔn i tɔgɔ jugu i b'a mɛn ko karisa yɛrɛ de y'a fɔ alors que e de y'a ladon mais karisa de y'a fɔ ka t'i tɔgɔ tiɲɛ jugu ye ni nin cayara ni m'i ka baara kɛ ala kama i bɛ ɲuman wɛrɛ kɛ wa i tɛ ɲuman wɛrɛ kɛ dɛ mais n'o sɔrɔ i bɛ ka kɛ ala kama i tɛ nin jate i bɛ ɲɛsin ka ala ko ma a ma nɔgɔn dɛ mais a ye ko kɛ ala kama walasa aw ka lafiya فهبطت أعمالهم كوني تيجي مغو كبارا بتشين فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا كالي الله تبوا جو يكياما أبو هريرة كادي سادو بي قال كراكو صلى الله عليه وسلم كو كياما كنا كايبه تشد دوي جانياما دسه بونياما دسه إرواية دو بي بخاري كنو كاتيجي لما كنو برا أكونو فرو كلمة كومي سودين كلي
yɔrɔ e bonya ye dɛ o ka bon ni e ta nin ye o a kɔnɔ furu k'o ka bon i n'a fɔ soden kelen ko mɛ n'i y'a bila balansi sanfɛ k'a giriya tɛ tɛmɛ soso kaman kan o fana ye maa sugu jumɛn ye mɔgɔ min m'a ka baara kɛ Ala kama a ka bon a ka ja kɔnɔbara b'a ɲɛ i ko soden de bɛ ka na mɛ n'i y'a ni a kɔnɔ furu bɛ bila balanse la k'a poids tɛ tɛmɛ soso kamanin kan ni baara ma kɛ Ala kama a bɛ mun na s'a kɛbaa ma o de ye nin mɛ Ala kama baara n'a minɛra Ala fɛ yen soso kamanin hakɛ o fana bɛ giriya i n'a fɔ kulu a ye baara kɛ Ala kama mɔgɔ ɲɛ b'i la i ka Ala kama baara kɛ mɔgɔ ɲɛ t'i la i ka Ala kama baara kɛ ala mɛ ka kɛ i tɛ foyi kɛ fo mɔgɔw de ka bɔ a kalama nin sura yɛrɛ laban dɛ nin sura laban nin yɛrɛ dɛ aha maa min b'a ka baara kɛ fo mɔgɔw k'a ye o tigila maa ka baara bɛ cogo min ni Ala mago t'a la ka se niveau min na sura yɛrɛ bɛ laban n'o de ye ka kangari d'an ye n'an bɛ fɛn o fɛn kɛ an kana dɔ wɛrɛ fara Ala kan o fara n ka Ala kan ni riyaw de yɛrɛ yira ma caman bɛ yen bi n'a ma yɛrɛ yira dɔɔni a tɛ satisfait ala a tɛ satisfait fo mɔgɔw ka dɔn k'a fɔ k'a bɛ ka nin baara kɛ fo mɔgɔw ka ko kiyama ale Ala tɛna poids jɔ a tigi tɔgɔ la mizani tɛna sigi a tigi tɔgɔ la aha ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا ذلك Ala ko ka sababuya kɛ jazaa'uhum k'ale Alahu Taala y'u sara jahannama de la Ala bagar'u ma wa kalla wa hasha bima kafaru ko ka sababuya kɛ o ye kafiriya min kɛ wattakhazu ayati ko y'ale Ala ka aya de minɛ wa rusuli a n'a ka kiraw huzuwa ko k'o kɛ yɛlɛbɔnna ye Ala ka aya Ala ka kabako ani Ala ka cidenw k'u y'olu de minɛ ko k'o kɛ yɛlɛbɔnna fɛn ye k'u y'o de baara kɛ Ala tɛ baga maa si ma Ala tɛ baga maa si ma ko ninnu sara kɛra jahanama ye ka sababuya k'u ka kafiriya baara ye u ye mun kɛ wattakhazu ayati Ala ka ayaw k'u y'o de minɛ wa rusuli a n'a ka kiraw huzuwa ka kɛ sabotage ye hakili la ne y'a fɔ darisu la i ɲɛna yan dɛ n ko fɛn dɔ bɛ yen i ka lagosi kana s'o ma dɛ i kɛra cɛtiribɔla ye cogo o cogo i ka cɛtiribɔ kana se Ala ma i kɛra cɛtiribɔla ye cogo o cogo i bɛ kala sɛnbɛ Ala kira la i kɛra cɛtiribɔla ye cogo o cogo kala sɛnbɛ silamɛya maalimu na silamɛya emblème kala sɛnbɛ o la i ka lagosi kana s'o ma i n'a fɔ sahabaw i n'a fɔ tabi'unaw i n'a fɔ alikaba i n'a fɔ an ka misiri i n'a fɔ an ka seliw an ka Ala bato fan o fan ka n'o lagosi i ka cɛtiri kɔnɔ n'o tɛ a tɛ diya i la dɛ hali laban cogo ɲuman i tɛna sɔrɔ ka n'o kɛ abada Ala filɛ k'a fɔ yan wattakhazu ayati wa rusuli huzuwa ko y'ale Ala ka ayaw minɛ a n'a ka kiraw huzuwa ko k'o kɛ yɛlɛbɔnna ye k'o kɛ yɛlɛbɔnfɛn ye k'u y'o de kɛ o bɛ mun yira an na maa dɔ bɛ yen i yɛrɛ bolo i ni Ala ka di o y'i yɛrɛ ka yeta ye mɛ o waati kelen na i bɛ ka Ala ka fɛnbaw lagosi i n'a fɔ sahabaw Ala ka fɛnbaw i b'o k'o lagosi ko kira walima a n'a ka sokɔnɔmaw walima kuranɛ yɛrɛ walima alikaba o kɔrɔ i bɔra Ala ka jɔnɲumanya la i bɔra Ala ka jɔnɲumanya la i ka lagosi kana se kuranɛ ma lagosi kana se alikaba ma kira ka sokɔnɔmɔgɔ maa fɛn fɛn yera fo mun kɛra kafiri ye ko Abu Lahabi n'a ɲɔgɔnnaw n'a ma k'o ye a fɛn fɛn kɛra silamɛ ye i ka lagosi kana s'a ma sahaba kelen o kelen n'i y'a mɛn ka ban ko nin ye Alakira yɛrɛ ka jɛɲɔgɔn ye i jija dɛ i ka bonya dɔrɔn i ka lagosi kana s'a si ma sahaba nin na ni Ala man di koyi Ala k'a fɔ ko radiyallahu anhum wa radu anhu ne jɛnna ninnu ma ninnu fana jɛnna ma e k'a fɔ bi k'i ma jɛ o ma e ni Ala bɛ jɛ e ni Ala se ka jɛ o o se ka ɲɛ abada walima kira furumusow kira n b'i fɛ mɛ n t'i muso fɛ ne yɛrɛ tɛ nin kanu sugu dɔn quoi maa dɔ k'a fɛ yen la e kɔni ka ko ka di n ye dɛ mɛ n'i y'a ye n tɛ taa i ka so i muso yɛrɛ de man di n ye i muso man di o ka bɛn la i yɛrɛ musonicinin ma i muso fitinin yɛrɛ de o de man di n ye e ni la i ka kɛlɛ ma daminɛ kabini ye kɛlɛ daminɛra o
ni tɛ maa min muso fɛ i t'a fɛ ka n'i yɛrɛ nɛgɛ i t'a den fɛ i t'a fɛ i t'a muso fɛ i t'a fɛ mais karisa an b'i fɛ an b'i den fɛ mais an t'i muso de fɛ an t'o fɛ ni ye kanu sugu jumɛn ye e bɛ karisa fɛ mais i t'a muso fɛ i bɛ karisa fɛ mais a jɛɲɔgɔn minnu bɛ yen a ye minnu ladabɔ ka minnu kala n'u bɔra Alakira yɛrɛ ka kilasi kɔnɔ e ko k'a si man ɲi Imam Malik ye jaabi de dɛ ko sahaba nenina ye kira nenina de alayhi salam maa min bɛ sahaba neni k'a tigi bɛ fɛ ka kira de neni mais a t'a dɔn a bɛ kira neni cogo min directement parce que n'i ye kira neni dɔrɔn i bɔra silamɛya la i kɛra kafiri ye o ɲɛsiranɲɛ kama k'a bɛ t'i ɲɛsin sahabaw ma ko alors que maa wɛrɛ ma sahabaw dilan ni kira tɛ ni sahabaw kɛra janfati ye kira de ka lamɔ man ɲa ni sahabaw kɛra jogokolontigi ye o dilanba de man ɲa walasa k'o misaliya d'i ma yɔrɔ kuma dɔ la ni e yɛrɛ taara visiter la dugu dɔ la o b'a fɔ k'an ka taa bɔ u ka kalanyɔrɔ la i taara kalanyɔrɔ la o taara i bila kilasi dɔ kɔnɔ 5e année ou bien 6e i taara yen i bɛ yala yala la a kɛra an ka arabu kalanyɔrɔ ye walima faransɛ kalanyɔrɔ i donna 5e année kɔnɔ tilawatul arabiya o dalen de bɛ denmisɛnninw ka pan sanfɛ u b'o k'o de kalan e sina ka page dɔ labɔ ten 5e année élève dɔ k'a ka nin kalan a sina ka sigi walima i jɔ a ma se ka taa ɲɛfɛ walima i donna ekɔliso kɔnɔ Mamadu ye Bineta Silabɛr est ce que a bɛ kalan tuguni yɛrɛ wa a tɛ yen dɛ a bɛ kalan donc e ka ko dɔ ka Silabɛr kalan ta o fana ka taga kale ten ti taa ɲɛfɛ a ti taa kɔfɛ a jɔrɔ ka ɲi yanni e ka ɲɛsin maître ma e sina ka ɲɛsin élève ma ten bari i ɲɛsinna élève de ma i ye élève de lagosi ko saboter ko niveau t'aw la aw kalannen tɛ hali ni e ma se k'i yɛrɛ walawala nin na est ce que i ma baga élève ma wallahi i bagara kalanden ma i kun kan k'i ɲɛsin monsieur de ma monsieur o tuma e bɛ i ka fɛn ninnu i b'a expliquer cogo di 5e année élève o ka dɛsɛ ka Silabɛr kalan walima tilawa de filɛ nin hala juzu salisu 5e année la a dɛsɛra ka kalan monsieur bɛ kalan kɛ denmisɛnnin kunna cogo di ne bolo i maloyara monsieur ma n'o tɛ i kan ka ɲɛsin monsieur de ma mais Malimu n'i ma dɔ fara i ka cɛsiri kan i ka denmisɛnninw niveau t'u la dɛ voilà denmisɛnninw ka foyi t'a la i bɛ ɲɛsin ale de ma mais maloya fɛ e bɛ ɲɛsin denmisɛnninw de ma aw tɛ sɔn leçon ta ma aw tɛ sɔn kalan ma i cɛkɔrɔbatɔ i bɛ dɛsɛ nin na mais i kan bɛ monsieur de ma o jɔlen misin ka maloya ten a jɔlen bɛ maloya dɛ monsieur bɛɛ bɛ yen n'i donna a ka kilasi kɔnɔ n'i y'a ka élève dɔ ta k'o ka wuli ka question dɔ poser i bɛ monsieur jatigɛlenba ye ten kilasi bɛɛ kɔnɔ a bɛ ten a ja bɛ sin ka kɛ ten balawu parce que a bɛ siran n'a ka élève dɛsɛra sisan ale tɛ minnu nana olu bɛɛ bɛna jɔ ale de la ou bien u bɛna ale de la maloya mais ni élève y'a jaabi n'aw taara fo monsieur yɛrɛ bɛ cadeau kɛ élève ye tellement a y'a kun kɔrɔta cogo min yɔrɔ an ye nin faamu bon kira fana n'a ka sahabaw bɛ ten de n'i ko sahabaw ye janfati ye sahabaw ye namara de kɛ sahabaw ye nkalon de tigɛ sahaba dɔ bɛ yen o tun ye munafiki ye o ye namima ye i kan tɛ sahaba ma mun ye sahabaw dilan i kan b'o de ma o ye Alakira de ye sallallahu alaihi wasallam o kɔrɔ Alakira e de ka lamɔ man ɲa e sara ka sɔrɔ i ka lamɔ man ɲa sahaba dɔ b'i ka jama cɛla o ye nkalontigɛla ye e ma se k'o kɛ tiɲɛ fɔlɔ ye sahaba dɔ b'i ka jama cɛla o ye janfati ye kira e n'i ka nin jogo ɲuman bɛɛ Ala yɛrɛ ka ayiwa e ratifié k'a fɔ k'i ɲɔgɔn tɛ yen mais e ka dɛsɛ ka sahaba jogo don sahaba nenina kan tɛ sahabaw ma kan bɛ Alakira de ma sallallahu alaihi wasallam watakhazu ayati wa rusuli huzwa ko ye Ala ka ayaw ani Ala ka kiraw minɛ ko k'o kɛ yɛlɛbɔnna ye naam إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا إن الذين آمنوا ألا كون آمنوا لمن يرى وعملوا الصالحات ككلك بارا يمانك كانت لهم جنات الفردوس نزلا ko firdausu arjina firdausu de bina ke olu jigi yɔrɔ ye nuzula u ka dunan bisimila yɔrɔ ko firdausu de bina k'a ye mais firdausu bɛ sɔrɔ ni baara jumɛn ye baara fila
إن الذين آمنوا ما منو لمن يرى كيلي وعملوا الصالحات ككلاك بارن منك كانت لهم جنات الفردوس كو أرجينا سومين تو كو فردوس كو دبكاتي لماي نزلا جيجي يروي كبكاتي لما جيجي يروي كاسوبيا كاكل لمن يانا كبارن يماي أي فردوس ينين كما تافريكا أي دو فردوس لا كما تماليون بلي بريسيزما e mun kadi kateme ini mami be nyogondoy aw kata nyon soro firdausu kono ha e ere kun jolen bati ka barala mi barla doron kayeti nin kadi de e jara e fena isera e dona firdausu kono ha ne kon kumbulo be do arjina kono me firdausu fene wala bo o barna munum be alhamdulillah e ere be ni soja yimu yo fena ni soja len kira ko ko nambe arjina nyini ala fe kanga firdausu de fo kadaka ko firdausu de arjina chamancey walma sanfela here fenfen be arjina soto kono ka bebe bo firdausu de la ay firdausu nyini de ambaga anga fe on to da la o damate wasake de anga barake wala sanga do ala misiru ye firdausu ya mfeya kala yoro ye firdausu ya mfeya halanga wasabu grupu bekra firdausu ya firdausu kanunde mogo bla to dalila nganga njija mate do firdausu kono ni bara minte an fana kanji jango baraka mate firdausu soro ni jogo minte an kanji jawlu jogo kayana ni ka fento da firdausu la jena ya o firdausu kele ka to soro kiyama ne madala ko herebe mun ka bonini da ya firdausu kadida ore kama ko romekana kabe fo na gode ma ko firdaus okoro komi arjinede arjine ani rawda ani riyad ani firdaus abay nago de jardin abay to de ko jardin ma appellation de tikeli ni ko firdaus ko ye nago foro min tura fa yiru bonya na kanyo amene ko de be nago to da ko firdaus kadida firdaus kadi yoro arjina ko nunu mbaga ke sugo kande do kulo koro ala ibe jija siga fenfen bi duskuna e ka bebo ciedo Allah siga shitala ciedo to ikabara nyumani kai kasaka siga shitala ibe arjina soro kabini be sadomi ni metadai fil illiyin o yarjina damne lendi mogo nyebi ifarukolo de la bolati ikolo monyo na dugu mana dugu kolo yali bu bedun mais problème ti farukolo ni o e bogodi minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra o e bogodi men ninto yede nin dale men nema de kono kiyama be wuli wati mi enimbe inde burube fiye wati mi ala be yamara de nima kana farukolo tigila ikasoro ka wuli yani kiyama événement ka ban note e dona arjina kono ka ba ala kan do arjina na de wallahi arjina kadi de ayoro mi rek kadi katima be kay kesigi ala kra krefe o de la fede kasigi ki gun ala ka ci de na yare de alayhi salatu wassalam o kadi ko wati be siglen no ki nyesham nako ka mago be femina yare de ka green kabuli ki be tota aba fo sabali barate ke yansa isigi ki lafiya meleke ubiya ulu banga barake firdausu kono ala krabe alayhi salatu wassalam meka klaka sigi kraka barodala angu maka kram mi kanu kanto jiena o kira de fle abu gasri de ni umar fle usman fle ali fle o ko fe ala krabe soro ka kadimba ya to presentana furumusu nunu be ana dew na modew abebe arjine kono ni kene kadi de wallahi ni kene kadi ngamumbi seyu ye barade innal ladina amanu mamunu liman yara wa amilu solihat kabara nyumanke kanat lahum jannatul firdausi nuzula kulu kaduna jigi yoro binatake arjine sodi muntogo ko al firdaus jannatul firdaus arjina somi togo ko firdausu kolu bina doyi nuzula ko ke dunan jigi yoroy nuzula yode obina jigi wanando na arjina kono abado amina dumini folo min do amet fen folo jume du nan dona ni mine aw kaw dabo nywana nay ame fen jume du jege bien
aw sɛbɛ bɛ arijinɛ ko ma minɛ aw ta ma bɔ aw kɔnɔ olu sɛbɛ b'a ma dɛ jɛgɛ bin ye ziyadatu kabdi hut ala kira o de fɔ alayhi salatu wassalam ase biɲɛ najɛba in fasa t'a la kolo t'a la i b'a bila i da hali ni ɲin t'i da a bɛ tɛmɛ i bɛ se k'a ɲimi a bɛ tɛmɛ gɛlɛya si t'a dunni na kuma t'a jɛgɛlama bari kuma t'a jɛgɛlama ni duna bɔra village la ka n'e fɛ yan yɔrɔ a ka ca ala fɛ e bɛ seri de labɛn dɔrɔn a ye seri dɔ dilan k'a d'a ma walima ni dumunitɔ dɔ bɛ yen a y'o kalaya k'a d'a ma arijinɛ kɔnɔ an fana bɛ kunbɛn ni dumuni fɔlɔ min ye o ye jɛgɛ biɲɛ de o de ye nuzula an ka dunanjigi yɔrɔ dunanjigi fɛn ko de bɛna taa kɛ firidawusu ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ an na k'an bɛɛ don jannatul firidawusu kɔnɔ na خالدين فيها لا يبغون عنها حولا خالدين فيها nan donna arijinɛ so kɔnɔ ko bɔli tɛ yen ni donna i tɛ bɔ dɛ o yɛrɛ de bɛ arijinɛ jɛya la yabghuna anha hiwala olu yɛrɛ t'a ɲini hali ka yɛlɛma da dɔ kɛ u t'o ɲini an bɛ so min kɔnɔ o man di an ka taa so wɛrɛ la k'o tɛ arijinɛ na i bɛ so min kɔnɔ o de ka di e yɛrɛ ye ka tɛmɛ so bɛɛ kan hali ni ma bɛn jannatul firdawsi ma i bilara yɔrɔ min e yɛrɛ bolo o de ka di n'a bɛɛ ye ka sɔrɔ o tɛ kelen ye a bɛɛ bɛ arijinɛ kɔnɔ mɛ fɛn kelen tɛ a kelen bɛ komi avion place économique ani classe d'affaires kelen dɔ wa a bɛɛ kɔni bɛ avion ba kelen kɔni kɔnɔ a bɛ wuli ɲɔgɔn fɛ a bɛ jigin ɲɔgɔn fɛ mɛ u ka n'i nɛgɛn dɛ u ka n'i nɛgɛn dɛ première classe ni kɔfɛla tɛ kelen dɛ ti kelen ye fiyewu i don cogo i sigi cogo e yɛrɛ bɛ sɛsi min kan bitɔn de b'a la n'a y'i diya n'i y'a digi dɔrɔn sɛsi bɛ sin ka jan ten i b'i da kɔnɔ o ye sunɔgɔ daminɛlen ye nka place économique aw bɛɛ de kurunkurunin bɛ ɲɔgɔn kan n'i y'i sigi yan'aw se kuma cɛ f'i sen bɛ kunu kuma t'an minnu senw ka jan a bɛ cɛ jan sɛgɛn dɛ n'i ma bɛn couloir kɔni ma walima première classe mɔgɔw kɔ donnen bɛ yɔrɔnin min yɛrɛ la tableau kɔfɛ n'i ma bɛn o ma sen sama yɔrɔ n'u tiri bila dogodogonin kɔnɔ yen i bɛ presse avion ka jigin dɛ o de ye place économique ye parce que i ma wari caman bɔ i fana ni dogodogonin de ka kan o de don i y'i ka wari économiser i fana bɛnna sɛsi ma o de ye nin nka première classe hali aw ka dumuni servi cogo tɛ kelen ye a dɔw la tarasijan ka bɔ Paris ka na Bamakɔ yan dumuni dunko kelen ka bɔ Faransi yanni i ka se yan u b'aw servi siɲɛ kelen heure 5 ani miniti 40 mais n'i bɛ première classe la kuma dɔ la i bɛ dumuni sɔrɔ fo siɲɛ 3 e de fɔlɔ bɛ servi o kɔfɛ i b'u ye o tɛmɛtɔla bɛ ka taa kɔfɛmɔgɔw t'a di kɔfɛmɔgɔw yɛrɛ hakili bɔra dumuni ko kɔ kuma min u bɛna dessert dɔ d'i ma k'i da bɔ ɲɔgɔn na o bɛ tɛmɛ yɔrɔ min na hali a tɛ tɛmɛ miniti damadɔ kan i b'u jɔlen ye kunna ko bisigi fana bɛ yen dɛ walima o bɛ na ni gato dɔ ye i kana to ten fɛn dɔ t'i bolo yen a kuma dɔ la e yɛrɛ de b'a fɔ k'a ka ɲi k'i bɛ sunɔgɔ la a ka ɲi ten i b'i sigi i b'i da a bɛɛ lajɛlen bɛ hali n'i bɛ pɛrɛn classe économique la centre ye siriko kelen de ye a tɛ ten mun bɛ cɛmancɛ la i b'a kɛ ten dɔrɔn siriko kelen mais n'i bɛ pɛrɛn classe la siriko kelen tɛ dɛ i bɛ cɛmancɛ siri centre wɛrɛ bɛ bɔ kɔfɛ i b'o fana la nati i sécuriselen don ka tɛmɛ hali mun bɛ classe économique fana na alahi wa i ka doni maa tɔw ta ye 2 ye kuma min e ta ye 3 de parce que 23 fila o de bɛ di tɔw ma mais e ta bɛ kɛ 23 3 de parce que i bɛ première classe de la a ka di dɛ o ka n'i nɛgɛ k'a bɛɛ ye kelen dɛ a ka di ni kɔfɛla ye o diyara ni kɔfɛla ye cogo min firidawusu fana ka di ni arijinɛso tɔw ye ten n'i y'a faamu n ye nin f'i ye dɔrɔn ka misaliya de d'i ma n'o tɛ a bɛɛ ye arijinɛ kɔnɔna ye dɛ i mana bɛn hali arijinɛ du kɛnɛmala ma walahi i kunna jara a ka fisa i ka taa yɔrɔ dɔ nin na ye ka fisa n'a ye khalidina fiha ko ni donna i b'a kɔnɔ ye kudayi la yabghuna anha hiwala hali ka yɛlɛma an ka bɔ yan an ka taa yɔrɔ dɔ e t'o ɲini yɛrɛ fo n'Ala yɛrɛ ɲan'i ma e yɛrɛ bolo e de ka place ka di ni place bɛɛ ye nin bɛɛ bɛ arijinɛ de kɔnɔna la naam
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل أفوي لو كان البحر كوني باجي كنكرا مدادا دبجي مداد نباجي ننجانيا كاچايا كابك دبجي لكلمات ربي كألك كما سبه لنفد البحر كوباجي بيبي با دبجي لما أبيبي بانك بيتليزي قبل أن تنفد كلمات ربي يعني ألك كما كبان سبنينا ولو جئنا بمثله مددا هل نو بانيغنا تشاما ورنانا أجيب بيجا ألك كما تبان سبنا يرى الله كو يرى ورلا كان نيا دوبلي كاكا نيغنا ولون فلاي سبعة أبهر نيغنا ولون فلا ني نانا ني أويه كدوغو كولو سانفي يري بكي سبنين كلاي كو شو دبجي لا الله كو دبجي بيبي بان نفرا كو باجي أنغا بانو نونتد نافي القرآن كون البحر وني فليفو نيجر ني سنغالي تغلي وي نهرودي ربو با فولو ما دي كو نهر على نهر السنغالي نهر نيجر من نفر البحر وي اوسيان دي كو جي بلبلين باسيفيك اتلانتيك انديان اولو كو جي بلبل بامنون بي ودي بحروي ودي بحروي كو بفرا نيوكا كاتاناي ميديتيراني اتلانتيك باسيفيك indien ko jibele bele banani de do to be mi se manunde mer rouge mer blanc mer bleu mer noir mu fleur chini turki en fanfela nununa mer rouge and mer blanche nga bele bele bayini naninde ni yeni mbe fara nyanka ka beke dabaji ka jiyen yiri belle se ka beke kalmungalay ka shu dabaji la doro ka sebenike ko ala ka kuma kam beka sebe ala ko ko dabaji ni bebe ban hala nyogona wolonvla kasura ala ka kuma kama ba ninkara ka do de jabi Allah ta'ala kilenga fo Qur'an kono wama utitum min al-ilmi illa qalila ko foy madi aw ma dunya la fona kara fitini yahuda wo ko bise ga choti ko tawrata falendo doni bela doni shite ko fe munta tawrata kono ala ko ala kirama sallallahu alaihi wasallam ka fuyi kal ni jin baji beke dabaji لكلمات ربي على كما كان سبنين كما لنفد البحر كباجي ببان قبل أن تنفد كلمات ربي يعني على كما كان كبان سبنا ولو جئنا بمثله مددا هل نونا نغنى تشامن باي كا دوبلي كا تريبلي كا تشايا هل نونا ني اوي قال كما تبان سبنا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا قل عفوي إنما أنا بشر نفر كل تجد أو بفن شامين نفى نتسكو كي ني أدم الدين دي نفاو تشغو على يتنا لدى إنما أنا بشر مثلكم نيو نيو نفر كل تجد يوحى إلي كو وحي دي بجيما أنما إلهكم كوتي على إله واحد كو على كلمبيدو وحي دي بجينما كفوي كو على كلمبيدو فمن كان يرجو لقاء ربه نما من باتي على بن يغنيالي دي نيني ودي كديبو دي في فليعمل عملا صالحا كاتي كبارن يمان كده بارن يمان كده نيبه فيني على كنيوان بي ولا يشرك بعبادة ربه أحدا إكنا دور شبة وكفريتي على بطوليك
kana dɔwɛrɛ si bato ka fara Alahu Taala batolen kan a f'u ye k'e ye farikolotigi de ye i n'a fɔ ɲɔgɔnna Ala bɛ waayu de ci ma o de ye différence ye e n'u ni ɲɔgɔn cɛ waayu don n'o tɛ aw bɛ taama cogo min kira bɛ taama ten aw bɛ sunɔgɔ kira bɛ sunɔgɔ muso b'a bolo muso b'aw bolo aw bɛ seli a bɛ seli aw bɛ sun a bɛ sun a bɛ daji tu parce que nin bɛɛ bɛ fɔ ko Alakira kun tɛ daji tu Alakira kun bɛ daji tu dɛ a bɛ daji tu mura b'a minɛ a bɛ wɔsi sahaba muso dɔ bɛ yen o kun bɛ Alakira wɔsiji yɛrɛ de ta ko ɲagami a ka tulu munin tulu la kira wɔsiji a b'o ɲagami a ka munin tulu la k'o kasa ka di ka tɛmɛ hali musugu kasa kan a kun bɛ wɔsi dɛ a kun bɛ taa sugu la maa tɔw kun bɛ baara min kɛ a fana kun b'o ɲɔgɔnna kɛ a bɛ dumuni kɛ a bɛ dumuni kɛ nin bɛɛ don aw bɛ taama cogo min ka sen dɔ ta k'o da k'a ta a fana kun bɛ taama ten dɛ a kana taa k'anw ɲɛna ko misiri ye do sugu dɔ de kun don a kun tɛ adamadenya minɛn kɔnɔna la i n'a fɔ dɔw b'a la kale k'a tɛmɛ a dan kan o fana tɛ dɛ c'est dɔw b'a fɔ ko n'a ye cɛjan ka samara don o bɛ bɛn a sen ma n'a ye cɛsurunin ta don o bɛ bɛn a sen ma n'a ni cɛjanw bɛ taama na k'a kundama bɛ kɛ cɛjanw ɲɔgɔnna ye n'a ni cɛsurunin bɛ taama na k'a kundama bɛ kɛ cɛsuruninw ta ye nin tɛ faamu dɛ nin wasifu sugu ninnu a y'olu dabila Alakira kan nin tɛ Alakira ye Alakira kun ye cɛmancɛmaa de a man jan i n'a fɔ ne yɛrɛ bɛ cogo min wa a man surun fɛnɛ t'a dɔn cɛsurunin yɛrɛ bɛ yɔrɔ jumɛn Adama man surun a man surun i ko cɛsurunin dɔ a man surun i n'a fɔ belebeleba kojugu tɛ fasamani kojugu fana tɛ a jɛlen tɛ pasi a finnen fana tɛ a b'o ni ɲɔgɔn cɛ ten a kɛlen bɛ komi a ka fɛn bɛɛ kun ye cɛmancɛ dungɛya de cɛmancɛ dungɛya fɛn bɛɛ kun y'o ye n'a dimina a ɲɛda bɛ bilen ka minɛ ka bilen cori wa n'i y'a ye a bɛ k'i ɲɛna k'a ɲɛ kumunen don mais ni n'a donna ɲɔgɔn na a nisɔn ka di ka tɛmɛ mun bɛ yɛlɛ a yɛrɛ ma ye a kun bɛ ten de a boloninkɔniw ka bon senninkɔniw ka bon a ɲɛda korilen kun don a ka nabiɲumanya tampon kun bɛ kamankun dugumala la a décrilen don quoi a fan bɛɛ sɛbɛnnen don hadisa la quoi ni sugura la yɛrɛ pour que i kana na fili a ma shetane kana na fɛn dɔ bila i ɲɛkɔrɔ ni sugura dɔrɔn karamɔgɔ bɛ ɲininka de i ye mun ye o fɔ tan kira fɛn na cogo min n'i ka yeta n'o bɛnna dɔrɔn i ye mun ye o ye kira ye mais n'o tɛ dɔrɔn o tɛ kira ye mɔgɔ fiman kun tɛ cɛ jamujanba kun tɛ cɛ surumani fana kun tɛ mɔgɔ cɛjuguba tɛ ni si tɛ n ye mun fɔ dɔrɔn kira kun bɛ ten de alayhi salatu wasalam mɔgɔ minnu ma ye suko la fɔlɔ an bɛ dugawu kɛ ala k'aw ɲɛ d'a kan yanni saya cɛ ala kana to aw ma kunfana n'an m'a ye suko la fana kiyama kɛnɛ kan ala k'an n'a ɲɛ da ɲɔgɔn kan an tigɛ ka don ɲɔgɔn bolo an b'o de ɲini ala fɛ fali ya'mal amalan saliha k'a tigi ka baara kɛ baara ɲuman na wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada i kana dɔwɛrɛ bato ka fara i tigi ala kan ni shirkuya ni ye riyaw de yɛrɛ yira an y'o de f'i ye sisan maa min bɛ ala bato ka sɔrɔ a ma yɛrɛ yira kɛ ala kan b'o de ma walasa i ni ala ka ɲɔgɔn bɛɛ bɛn cogo ɲuman na yɛrɛ yira kana y'i ka baara la dɛ ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam k'ale bɛ siran fɛn min ye aw kan inna akhwafa ma akhafu alaykum shirkul asghar ashirkul asghar arriya fɛn min bɛ yen ni bɛ siran aw kan k'aw kana kɛ ko ye yɛrɛ yira de maana filankafoya fitini n'a bɛ f'a ma ko yɛrɛ yira aw kana kɛ yɛrɛ yiranti ye dɛ i ka fɛn o fɛn yɛrɛ yira ka y'a la i ka taama i ka kumakan i ka deli a bɛɛ ka kɛ yɛrɛ yira ye hali i ka ala bato ni yɛrɛ yira la n balimakɛ i bɔnɛna dɛ parce que dɔw bɛ yen hali ala bato a tɛ se ka kɛ fa k'a yɛrɛ yira hali n'ale donna ka sɔrɔ mɔgɔw bɛ seli la bɛɛ b'a dɔn ko karisa de nana a ka kibaru fili kan bɛɛ b'a dɔn a donna kuma min alimami ye kibaru fili mɔgɔw concentrelen bɛ seli la i b'a mankan mɛn kɔfɛ dɔrɔn Allahu akbar a b'i kan kɔrɔta n'o de o kɛra taamasiyɛn sa bɛɛ yɛrɛ b'a dɔn sa ko karisa de don ka ye nin ye nafa si tɛ nin na nafa tɛ nin na ninnu to yen i bɛ don misiri kɔnɔ fo mɔgɔw k'u kɛrɛ jɛngɛ de karisa bɛ yan mais e tɛ don maa si ɲɛnama i mankan bɛ bɛɛ ta ni san cɛ mɔgɔw b'a dɔn lahala bɛɛ la hali e ka dugu tilamafɛ seli mɔgɔ m'i ye mais ni dugu jɛra fo mɔgɔw k'a dɔn k'i wulila hali sunkalo nafila seli ni dɔw tɛ taa misiri la mɔgɔw ɲɛnama a tɛmɛtɔla bɛɛ wele gɛrɛn na a kɛra cogo di aw ma wuli fɔlɔ an b'aw ɲɛ an b'a ɲɛ a b'an sɔrɔ yen nin y'an tatɔ ye
nyanta toy hal naw nyeta la bawole salamu alaikum nku nyaw fo akulo tenade ko min temato don tato do misirila mbaka ansaraula abe ulu nyesrala wa abu nyesrala ni fenju me yeba gata bato ke ulu de kama wa wani de be fo beka do ka temato do ni misiri jigina fene beka le jigin tolai ale ka ko foi teke dugola bebe bo akalamu koni mayende kira ko flanka fo ya fitini ashirku al-asghar flanka fo ya fitini arriya ko de ira mai ma fenfen be ira ke ka bara madabo ala kama amadabo ala kama kika ira dabla ika waso dabla mogo kame asum'a wode do asum'a fo mogo kloka do ika kola wariya mogo nyekai no makete satisfait kika na so amada dore ko ayani jigi sababi muyi ko dore ko ala kirama sallallahu alaihi wasallam kira ka jihadu ke fe ko kadinyi mene ka bara tagabulu la ni ne fenfen ka kadini mogo kayidi kala fene wayu jigi ni man yayi be baraka kadini ala ka nyom be ibe baraka ala ka made de way kana ira kede ne ira ke doro ki ka bara bela jirin cien wala yushrik bi ibadati rabbih ahada ko ala batul lay kana dore shibato ka fara alaka akilla suran bana yanda suratul kaf ala yande ma barka alay ala yande ma barka alay suratul isra nyadam no dela sungolo kile folo anyo kunche suratul kahf o fana damna raw kunche len flabi ka beni sungolo kile tan wolon vlay suratu maryam amina do de kono o be kunche mami nyana la de bado bayina la fi ala ko fana kunche li irana la ko fana kunche li irana anye kahfu kala nimi ke sisan no suran fil lamuna ala ka ya fama wala nam bena soaba mamuna ala kan jidi o soabala kara ko ni mami e kahfu kala baraji min bala ala ko dama daraja min bala ala ko dama kahfu kala ni sere do akalambaye ala ka ke sere anye suratul kahfi kala ni sécurité do akalambaye ala ka ke sécurité ambela jelei ala ka barka do anshila atumana suran banaya amena do suran kurawrela mun togo dalembe ala ka jom muso badola no togo ko sayyida maryam suratu maryam naam bismillahir rahmanir rahim kaf ha ya ayn sad ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا
فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا الحمد لله رب العالمين. سورة مريم نيني أمبا مريم تغلى سورة على كبنيادو سورة تغو كادا مسولا هل نام كن نبي نماني تغلى سورة بي أمبا مريم بلاسينا نبنيا كسي نيفولا فدو يه أدامبتيا كتان نبي نمانيام parce que ko ala kuma nafe ama kewina fodreti ala ye wahayu ci ama boko wahayu dumbe ci kirawni nabi nyuma ndema me madamani ala sona ka wahayu ci ama ko bayira ko nabi nyuma ndo ma doni gala famba ube munka nabi nyuma mabo musola muso nabi nyuma nti muso kirati no yi ci den yayi nga bonya koni do ala ye munye shin amba maryama ma ka sababe ke den do bina munye kabako den ko sobe jiana o bina ken nabi nyuma yi ka ke kirei anna chugo fenana fatala o den ba o de bina ta ke amba maryama yi o ba ira Allah taala ye bonya badama surani makka suradu do ya ira ka fokum madina aya do ba kono فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا شهوات وسوف يلقون غيا كتما نكو آية كوي مدينة آية دوري آية ورفو سجرو بيرومينا دونكو كو فني مدينة آية المهم سورة كوني مكة سورة دي مكة سورة دي قرآن سورة تنكونن تنادو كدامنا سورة فاتحة لكن بلا مريمانا أكلم كومي سورة الكافي كوني تان شيخين Suratu Maryama ale Qur'an suran tan ani konontonai a aya bebe aya bi kononton ani shegima ni suran fana damnera bismillah arrahman arrahim bismillahir rahmanir rahim ni kala mina damne ni Allah taala togoyi arrahman alam min karajiyen ne mallabolin tigiye arrahim o wati kele ala de kiyaman nema krenkrenen tigiye ango qur'ana e suran keme antan nani bismillahir rahmanir rahim o fene fora shiye keme antan nani me o bela suran kelembe bismillahir rahmanir rahim amma sabe o sanfe no e suratu tauba ni do ko amako baraa bismillahir rahmanir rahim ata sanfe ata kono me suratu naml bismillahir rahmanir rahim aba sanfe bismillahir rahmanir rahim aba chamancha fenana ala ye ale yere bonya ni bismillahir rahmanir rahim flay ina fo hiji togola sura no e suratul hajj ala yo fene bonya ni sujudu yoro flay qur'an kono ale fene kelenyi suran to ni nyogonche sujudu ke yoro fla de ba ale konnal suratu maryam allah taala ye aywa sura sanfela fene masri ni bismillahir rahmanir rahim kalambina damine ni ala togoyi الرحمن ألم يكرجين نما لبولين تجي الرحيم وواتي كلي على ديكي أما نما كرن كرنين تجي نعم كاف ها يا عين صاد كاف ها يا عين صاد كاف ها يا عين صاد annana suratu maryama damene la chogomi sura mugani shekin damene annana o fena damene nati no e hurufu muqata'i do ka jan ina foni do ka sunu ina fo hamimununu do re kelinye ina fo qad an sawt an nun wal qalami wama yasturun otuma be damene harfu kelinkeli fla saba nani duru o bela jelembala ni ala jani duru de kaf ha ya ain sod o duru yi nin koro ye fen jumai doni donge do ya ira ko kallide do akelema komi ala yi kaledi mben kale nyerela kuma mimbe ko griya wala sam go ka do ko kuma mimi na fo ko kuma kan griman
aflana do ko ayi ko ismun min asma'illah ko Allah ta'ala togodedu kaf ha ya ayn sod ko Allah togodu ko Allah togodedu o bayira ko Allah ta'ala togodo de ni do ko kalili kanedu ni be adama de on ka cesiri nu ko jijay fila asabana do ya yira ka foko ayi ko kabako do de do suran kabako ala boko de yira suran damnela se karamo do ya yira ni sura min damnera ni damne chogo yi huruful muqatta ko ni ya lajede ko o harfu nyogona chama de be soro suran kono akalama ina famina suratu maryam kala sa kafu ka cha kono ha ka cha kono ya ka cha kono ayinu ka cha kono sodu ka cha kono do fene ajetimino jetimine chogola saba annanina munala be suranda meneni ko kaba ko di do ka kafiru la dese arabununu ko la dese asu yere bola wati mashitse arabu kana katemauka mashitse katemauka otmana ala beni bla suranda menena unu ka arabu kan dombe o ka don ko tiena jarabu kan were be uluti simun parce que nous bla ko kan korofo uta korodo ko tmana ala ya bla ni ne kunka Allah bayi munyi kani yere bla ni shila afodoro ko ala de ba ka kuma kan korodon kuma mi kaf ha ya ayn sod ala de ba korado o la yini munyi ala de bado o tuma nan fene be ko sey kata ala ma la yini min bala Allah taala de bado nam ذكر رحمة ربك عبده زكريا ذكر رحمة ربك اتجي على كهين كفولي walma itigi ala ka hina kofo abdahu aka jonke zakariya mun sayidina zakariya we mun yamba maryam ala mode zakariya kule on rade kodo ala zakariya kile ode kodo kala yi hina do kai ala yi nema do kai ko ala ka cidin ko kofo ni miseka ka koroy dhikru rahmati rabbika abdahu zakariya ala yi nema doke aka jon doye muntogo ko zakariya ko foto de fleni iki kulomajo ni korofla bebeta aha إذ نادى ربه نداء خفيا إذ واتمنا نادى ربه ناياتي على ولي نداء وللila خفيا مي ولدي فجماني ayala wele dogola kwa kayala wele gunola kala wele dogola tigi ala kayo wele isnada rabbahu nidaan khafiya kay ala wele dogola walma ye ala wele neme jonyo ke zakariya parce que adamaden tobiya den kadanye nala ila jarabi ni madden soro ibani limaniyata menala ya dima kadiyede maddo be wula jarabila o madden soro ya bu kunna me ali sinini den duru makaduye ara madden re tobiya fo yani ka sai hakli ka taga ninte domi karsabe o de ambe ka tobiya Sayyidina Ibrahim e kira de nabi nyumandu madna na dengo negeda dondo de wallahi amena kasura madden soro e de negeda faye ala deli qala rabbi habli min as-salihin akonti gala de nyuman do dia wasura shi korobara do katara fo sambi shekina ma yala deli dena ala e dendama jien be boro de on kalama Allah e den chama mbani nte koyi nala yali denge denguru ni sabaye ni barka donula o ka toyi ko ka keslame nyumanyi o be ko toyi tala o bi don ite nyabo den chama ntigi ufe den caman ka dambe de an yɛrɛ bɛ maaw su ka caman sɔrɔ nka ni den cayara n'a ɲuman dɔgɔyara i bɛ nimisa fɛnɛ dɛ ni den dɔgɔyara n'a ɲuman cayara i tɛ ɲɛbɔ den caman tigi fɛ mɛ n'ala ye den caman d'i ma bɛɛ fɛnɛ ɲana o ye hɛrɛ faralen ye hɛrɛ kan dɛ ala ye dɔw sɔn dɛ ala den cɛ 10 nin kɔ a bɛɛ ye kuranɛ durusi o maaw b'an fɛ yan a dɔw denmuso bɛ 10 bɔ 10 ni dɔɔni denmuso 5 fo 6 a bɛɛ ye kuranɛ durusi hali minnu ma kuranɛ durusi o fana kalannen ala ye dɔw kunna diya denko nin n'a yɛrɛ de den cayara den bɛɛ kɛra den sabatilen ye bɛɛ kɛra ala jɔn ɲuman ka kɛ adamadenya matarafabaga ye a den bɛɛ
mais dɔw bɛ yen u bɛ su kasi u bɛ tile kasi ala ye den d'u ma a dɔw nimisara denko la dɔw den b'u sɛgɛn dɛ n'i ye maa min ye ka den tiɲɛnen don kunun a tigi masa i b'a jalaki a ka lamɔ de kun ma ɲa kunun nka bi ka lamɔ bɛ ɲa i ko sahabaw ye dilanni kɛ cogo min ni ala min bɛ i se ma i den tɛ k'i sago ye an bɛ bi waati min na n'i ye dɔ den tiɲɛnen ye kana a tigi jalaki ten dɛ a ɲɛɲini dɛ a tigi ye sekoba de kɛ a ye cɛsiriba de kɛ den nin na mais a den ma kɛ a sago ye bamananw ko banba den bɛ tɛ k'a den ye kuma ɲakumaw don n'o tɛ banba tɛ dɔ wɛrɛ sɔrɔ ni banba tɛ minɛ mais ko banba den bɛ tɛ k'a den ye dɔ bɛ kɛ koro ye dɔ bɛ kɛ gana ye adamaden ɲuman fana bɛ ten bi maa dɔ bɛ yen ala ɲɛsiran ye jɔn don walima karamɔgɔba don nka i bɛ sin k'a ye ten a den dɔ kɛra maa sugu dɔ ye ten n'a tɛ jɛnɛyakɛlaw nɔfɛ bɛ dorogutalaw nɔfɛ walima a kɛra fugariba dɔ ye a tɛ ɲɛbɔ baarakɛla si fɛ a bɛ so kɔnɔ ten alahi yɔrɔ ne y'a f'i ye yan n ko i kana den sɔrɔ a ka fisa ni fugari wolo ye ni den kɛra fugari ye i sara k'i to ɲɛnamaya la fugari ma ɲi dɛ i den mana kɛ kafiri ye den tanya ka fisa ni kafiri wolo ye ni den kɛra fugari ye i ka kɛ kona ye kona den sɔrɔ bali a ka fisa ni fugari wolo ye a ye ala deli ala ka n'aw denw kɛ fugari ye dɛ hali mun kɛra fugari ye duwawu kɛ ala ka dusu don a kɔnɔ wa fɛn min dun bɛ den kɛ fugari an ka bi waati la juin don dɛ denmisɛnnin caman bɛ juin min mɔgɔw t'a y'i da mais juin min jogo b'i la asa i bɛ kɛ fugari de ye i tɛ keleya quoi juin bɛ adamaden ka keleya faga de i tɛ ɲɛbɔ maa si ka sɛbɛ fɛ e bɛ hami mun na dɔrɔn i ka juin sɔgɔnin i k'o sɔrɔ hali n'o bɛ sɔrɔ tasuma cɛ la i b'i bolo don o kɔni kama n'o nege nana f'o nege ka da de mais ka ɲɛbɔ i filan dɔ fɛ k'o ye baara kɛ o b'a k'a fa ta o b'a k'a ba ta non i tɛ juin mina y'o sira o kan dɛ ale kɔni bɛ miiri de la dɔrɔn k'a bɛ k'i panse a t'i bɛn k'an bɛ k'an panse e jija i bɛ tila panse la tuma min i ka avion dɔ dilan an ye dɛ an mago bɛ avion na Afiriki yan ka juin min ka t'i jɔ bada la alahi ka baji boli cogo lajɛ dɔrɔn ni mɔgɔ y'a ɲininka ko mun bɛ yan ko non ko ji boli cogo de bɛ k'ale kabakoya juin ma ɲi dɛ wa y'a fa don kuma de seli nɛnɛ b'a 12 la waati min i b'a kelen ye ka guloki bɔ ko funteni bɛ i b'a ye kare kun fa kun dɔɔni guloki b'a kana nɛnɛ b'aw bɛɛ la aw b'aw mɔsɔn mais juin mina kanangolon don o ye hakili b'a ka dɔgɔya walima funteni b'a 12 la a bɛ pullover don ka vesti don ka manton fana da o kan an n'ale tɛ hakilina kelen na kuma si n'i ye juin ye mɔgɔ bolo duwawu k'a ye dɛ wallahi a b'a bila waati o waati a b'a hakili ɲagami wa ni den kɛra juin minɛ i b'a wele kana ka adamadenya kuma bɛɛ f'a ye i ka sɛbɛ kuma bɛɛ k'a bɛɛ f'a ye a sigilen don a t'i sɔsɔ n'a wulila yɛrɛ a b'a ko bɔn a ni cɛ n y'i ka kuma mɛn n'ala sɔnna ma tile 2 na i b'a ye n bɛ yɛlɛma bon y'a taalen de ye sa dɛ voilà hali kalo 1 kɔfɛ a y'a bila yɔrɔ min a b'a ta ye a y'a bila yɔrɔ min a b'a ta ye juin mina bɛ yan masa sɔn cu a kɔnɔ de i denkɛ kamalenkɔrɔ sanfa dugufa o tɛ se ka mago ɲɛ ye o de bɛ juin min na dɔrɔn hali n'i y'a ɲininka a bɛ kaleli sugu kɛ a bɛ k'i ɲɛna ko diɲɛ bɛ wuli sisan a ka kaleli la ko wallahi ne t'a min wallahi n y'a bila k'a sɔrɔ a b'a min hali juin mina dawolo n'i y'a ye i b'a dɔn maa fɛn fɛn bɛ juin mina dɔn a dawolo dama ye i b'a dɔn k'a b'a min a nɛn kolo sa cogo a da kɔnɔ i b'a dɔn k'a b'a min hali a ɲɛkolo sa cogo i b'a dɔn k'a b'a min kana a ma se f'i ka y'a da la o n'i b'a min a bɛ mun k'i la a b'o de yira hali ye dusu faga cogo i tɛ k'i fa hinɛ minɛ i t'i ba hinɛ minɛ i tɛ ka keleya i filanan ni juin tɛ mun de b'i la an t'i ka fa ko kalama o juin min b'i la o de bɛ k'i kunkolo ɲami o de kama taamasiyɛn dɔ bɛ yen n b'a f'i ye quoi n'i bɛ fɛ k'i den dɔn ni dusu b'a kɔnɔ ni dusu t'a kɔnɔ n'a ye ko kuntan dɔ kɛ e k'a wele i k'a kɔrɔfɔ ba ye a wele i ka kɔrɔfɔ i ka kuma ma fɛn min bɛ dusu don mɔgɔw kɔnɔ k'o fɔ a ye i bɛ kuma la waati min n'a kasira e yɛrɛ ɲɛ b'a la ɲɛji b'a ka bɔ a b'a ka koro a b'a ka kasi hali ni dusu t'a kɔnɔ bi sini a bɛna dusu ta a bɛ kasi yɔrɔ min a b'a wele surafana na a b'a fɔ n fara o dugusɛjɛ daraka n fara tilelafana n fara dusu b'a kɔnɔ wallahi n'i y'i den ta dɔrɔn i ka nisɔndiya i bɛ kuma ka kuma sigilen bɛ furase ji bɛ cɛ ɲɛ k'a ɲɛji bɛ jigin i bɛ tila kuma la yɔrɔ min k'a na dumuni na a b'a fɔ ko non ne fara o ye taamasiyɛn ɲuman ye
dugu bɛ jɛ a b'a wele daraka la maloya fɛ a b'a fɔ k'a fara tilena fana a b'a fɔ k'a fara n'i ye nin y'i den na dɔrɔn nisɔndiya dusu b'a kɔnɔ mais e k'i den na sigi miniti 30 heure kelen i bɛ kuma la fo k'i daji ja e yɛrɛ bɛ to ka ji dɔw min walasa i nɛn ka magaya kuma fɛ o la a sigilen don a b'a k'a bolo de don ɲɔgɔn kɔnɔ tan dɔrɔn a sigilen b'a ka bolo la maga tan ni tilara a bɛ ɲininka bɔ a ye tilara a banna wa ni ko i tilara a b'a dɔgɔnin dɔ wele ten mamu ne ko dumuni tɔ tɛ gabugu kɔnɔ n'i ye nin y'i den na dɔrɔn i bolo k'o ka bɔ a la walahi a kɛra fugari ye i b'i si bɛna tigɛ kuma la a b'a la ko mamu ka dumuni tɔ ta ka d'a ma n'i ye den y'i bolo wa mun b'o lase den ma zuɲɛ de don walahi nin ye a kɛ kuma de ye ka fa wuli a la a ye jɔrɔ den na dɛ a kana jɔrɔ den yɛrɛ sɔrɔli la bi den kɛtɔ la i sago ye o de ka gɛlɛn ka tɛmɛ den sɔrɔli kan Seydina Zakariya ka Ala wele filɛ iznada rabbahu nidaan khafiya ko waati min a y'a tigi Ala wele weleli la mun ka fɛgɛ dogo weleli ka Ala wele a kelen ni Ala kelen k'a y'o weleli de kɛ قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا قال سيدنا زكريا كي كنتو قال أكو ربي انتي ألا إني كال زكريا وهن العظم مني أكو ألا نقولون نون لا فرا نقولون نون لا فرا نقولوا بركة بانا وكرو يكرولا هذا ما دي نكرولا درا فرقلو باللافو وهن العظم مني ألا نقولوا لا فرا واشتعل رأس شيبا نقولوا شيبا نغمنا شجالة شجا وبكا ينكون سجيلا اشتعالوا يمنانين دي نكون سجين مننا شجالة وكرو شجا تشايرا نكون سجيلا على ولم أكن بدعائك ربي شقيا انت يا الله نما كما أكون نقول يك ولي لا ده وكرو ألم بكي ولين دالين بالا كي بنجابي كما بمنعيني دي ألم بكي ولي كسرون دالين بالا كي بنجابي نتني شيء يرامي نيوكو كأكتشو يري كوالا ككبوكوتة نتدين سرود أكون كورولا دي كأكلو فجأة مسوي يرفنا كورولا kuma kono ale yɛrɛ ko ka muso tɛ den sɔrɔ tuguni nka o bɛɛ la ala mago bɛ den na ala k'i ka kabako yira qala rabbi inni wahana al-azmu minni washta'ala ra'su shayba walam akun bidu'aika rabbi shaqiya ala ne kolow lafura wa n kunsigiw ɲagamina ni sijɛ ye wa n tigi ala ne ma kɛ jɔn kunnango ye e ala weleli la dɛ aha وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا وإني كال زكريا خفت الموالي ألا ما من بين كونسران بو كلا حلالا ده بس يدينتي كافاني تشينين ديو أبناء العام afanincini walma fakorobadenw de be ala ni ne sara kasoro tiɲɛ t'a la tɛ n bolo n fanincinidenw ni fakorobadenw de be n sirannen do est-ce que n bɛ ka diinɛ baara cogo min o fana bɛna a kɛ ten wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i ala n sirannen do ayiwa maa minnu bɛ n kɔ n'olu kan ka kɛ n tiɲɛ t'a la ye ni den tɛ n bolo n sirannen b'u ka lahala la dɛ nin bɛɛ ye yɛrɛmajiginkan de ye ala ka den d'a ma dɔrɔn wa kanat imraati ne furumuso kɛra aqira kona bɔrɔkɛ ne furumuso tɛ den sɔrɔ tuguni fa habli ala ka dili kini ma min ladunka ka bɔ e ala yɛrɛ yɔrɔ waliya denna mun bɛna n tiɲɛ ta waliya o ye den sabatilen ye ala i k'o di ne ma ka bɔ e ala yɛrɛ yɔrɔ la aha يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا يرثني ودمنا دينما الله وبنا نتشينتا ويرث من آل يعقوب أبنا يعقوب كدمبا يفنتشينتا وفنا يوبونا جوني كبنا وفنتشينتا وجعله ربي رضيا ala o den n'o nana e k'a kɛ den ye e ala yɛrɛ bɛ diɲɛ den min ma k'a kɛ den diɲɛni ye ala i k'a ko ye
bon ni mirasu tɛ i n'a fɔ wari dɔ de bɛ Zakariya bolo a sirannen n'a sara den t'a bolo a fanicinidenw n'a fakɔrɔbadenw bɛna a ka nafolo tiɲɛ ta cogo min a sirannen bɛ u ɲɛ ayi o tɛ Zakariya yɛrɛ kun ye fantan ye hadisa dɔ bɛ Muslim kɔnɔ Alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko adamaden ma dumuni kɛ fɛn na mun ka fisa ka tɛmɛ i bolo ka ɲini ta kan wa kana nabiyullahi Zakariya najara ko Ala ka nabi ɲuman dɔ kun bɛ yen ko Zakariya ko minize de kun don o sugu waritigiba kun tɛ mais an b'a fɔ waritigi yɛrɛ kun tɛ dahirimɛ ɲinina don a kan tɛ wari yɔrɔ ma a kan bɛ mun ma a ka diinɛ ani nabiɲumanya yɔrɔ a ka da ye nabiɲumanya de kana tunu u ka kabila kɔnɔ parce que n'ale ma den sɔrɔ jɔn de fana bɛna kɛ nabiɲuman ye ale kɔfɛ ka siran n'o de la kelen walima n'ale ma den sɔrɔ fanicinidenw ni fakɔrɔbaden minnu bɛ yen est ce que a ka d'ale ye diinɛ ka baara cogo min o fana bɛna kɛ ten wa o de kama ko Ala ni waliyu n'o ye koɲɛtigi dɔ ye n'a den don Ala ye k'o di ya yarisuni o bɛna ne tiɲɛ ta wa yarisu min ali Yaqub Yakuba fana bɔnnaw Yakuba ka denbaya k'a bɛna o fana tiɲɛ ta waja'aluhu rabbi radiya ntigi Ala den min n'a bɛna di ya i k'o kɛ den ye mun ye den diɲɛnen ye Ala yɛrɛ diɲɛna den min ma aha يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا الله يا جابد رمضان فنفني جيدا الله كابلا يكون على بيجابي Ala bi jaabi Ala kira kote sallallahu alaihi wasallam nanyi Ala wele cogo cogo kala ban jaabi fo n'a kɛra ni maa min ye Ala wele kojugu dɔ la ka ŋaniya jugu dɔ ta ka dɔ sɛgɛrɛ walima sijitigɛ kuma k'Ala t'o tigi jaabi mais n'o bɔra la i mago bɛ duwawu fɛn fɛn na Ala deli fɛn fɛn na Ala wele Ala b'i jaabi Ala wele Ala b'aw jaabi ya Zakariya Zakariya inna nubashiruka bi ghulamin min lan nisodiya dena ismuhu Yahya ni ne kɛra la kabako ma yɔrɔ ye ata Zakariya o Ala deli den de la Ala ka den d'a ma mais a ma fɔ Ala ka den tɔgɔ da dɛ a ma fɔ a ka tɔgɔ da dɛ mais tellement Ala bina ka kabako yɛrɛ Zakariya o la n bɛ se ka den d'i ma o dama tɛ dɛ n bɛ tɔgɔ dɔ choisi fana k'o d'i ma ni den nana i k'a wele o la يا زكريا زكريا إنا نبشرك بغلام من لن نسجى نديني دين شما اسمه يحيى أتوقع يحيى لم نجعل له من قبل سميا أما تغم الشيك الدين نفلو كاكو ناليني يعني يحيى كان الدين شتي يكون منتغو يحيى شما يقرأك يودي لم نجعل له من قبل سميا ekani den sɔrɔ cogo yani ekani den sɔrɔ cogo cɛ ma den di mashima nin cogo la eta nin cogo la ta ase k'a ka weleli cogo ni Seydina Ibrahima fɛnɛ ta ma kɛ kelen ye ka ni Ibrahima ta ma kɛ kelen ye o tuma na ko i ka nin den sɔrɔ cogo ni mɔgɔ tɔw ta tɛ kelen ye ko kuma kɔrɔ y'o de ye mais a ye fɔra cogo min n'an dan'o yɛrɛ ma a bi faamu lam naj'al lahu min qablu samiyya ko tuma na an ma tɔgɔ ma kɛ Yahya la ka kɔ an ye Yahya an b'a fɔ minnu ma ko ya yɔrɔ an bɛ se tɔgɔ tiɲɛ na dɛ dɔw ko Yaya wala Yaya walima ya olu tɛ Yahya arabukan de don Yahya a kɔrɔ yɛrɛ de a bɛ ɲɛnamaya Yahya mais tɔgɔw mana na dɔrɔn an b'a kari-kari ka don ɲɔgɔn na ka k'an yɛrɛ ta ye ɲɛ tɛ Muhamadu tɔgɔw la an k'olu bɛɛ ma ko Madu nte Madu tɛ Muhamadu do Muhamadu fɛn tanu ne dɔw ko Madu dɔw ko Madi dɔw ko Medi ni si tɛ Muhamadu o de don a lasili yɛrɛ yɛrɛ y'o de an yɛ taa la Abdulayi tɔgɔ la o y'o bɛɛ tiɲɛ ko Burule kuma tɛ maninkaw o ko Abdulayi o ma ko Burule tɛ dɛ Abdulahi de don Ismail o ye Ismail de ye Sumi tɛ dɛ Sumi tɛ Ismail tɔgɔ dafalen don a bɛɛ n'a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na
mukhtar iba foti mukhtar muko mukhtar to mako mugu fanate mugu yede mukhtar do femi choisilenu mukhtar mustafa mujtaba abe koro yekele abe ala kara to ma de alayhi salam bo bayra to nunu na koro de be nyogona lam naj'al lahu min qablu samiya ma to ma shikala ka kwanye aha قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا قال زكريا وكو ربي انتي على أنى يكون لي غلام على الدم دين ما تشغوتي وكانت امرأتي عاقرا كسر نمسو يكون ياتي سرو وقد بلغت من الكبر عتيا كسر نير السيرة كورو دانا كورو نندسي نسرا وديلا على ري دينيني على في ككلاك جورو أكلارك جورو بس قال كورو لا شيء وجرا فانتي كولولا أمسو فينا شيء بيورو منا وكرا كنا يوتي دين سرو أقوالا نبي دين سرو تشغودي كسر نير كورو لا توتينا نمسو يرفنا فلاني وكرا كنا يوتي دين سرو مدين سرو على كودي قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا قال الله تعالى يا جابي كنا كبكويا كذلك نشكو دلا قال ربك اتجي الله يا لاتي كبا قال كو يبدين سر هو علي حين اكدين كو كان نغالي علما ني فن نغمانين وقد خلقتك من قبل علي يدن كون ولم تكن شيئا كنت فويو كنت على يدن على بدسك دين ما كبكو دود okoro ni ala sona mamunu jigila tigelendo den gola walma mo munun be mo la goshi ko karsa ma den soro muso do segenendo ni den soro baliya kumai an fele ni yoro munun nani a chaman kan kalimania yananga kla yoro la note demina ala baka kabako ira togo be ke yahya ire lambet bitablaya sini na dengo to kara muyi amino fo nyogo insha Allah taala ala ka sini rana لك بركة دوكولا لك أن سبتي اللهم صل على محمد وسلم تسليما كثيرا.